ale bɛ yan su in na walasa a kana sɛgɛn yanni sufɛla cɛ an y'a to bi a ka sufɛla kɔnɔ bi Kuyate Samusama Bali Kuyate ale ni député Musa Jara olu b'u sigi fankelen fɛ professeur Sogore ale ni Empereur Diallo Djeri olu b'u sigi fankelen fɛ bi ta ka di dɛ Faransi ko kuma b'a la Barkani ko kuma b'a la ko kuma b'a la su in na don an bɛ kɛ cɛbila ɲɔgɔn na ye bɛɛ b'i ta kunbɛn Empereur ale bɛ député Musa kunbɛn professeur Sidiki ye professeur ye professeur yɛrɛ ye professeur ye o professeur dama u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o komi anw ye kalandenw ye an ma an ta kɛ lamɛnli ye Yaginɛ o tɛ yan o don Ka Konate le recours Amarigo a ɲana a bi kɔrɔ invité fila b'an bolo bi anu ayi tilegan in na nka bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ o ye Buguna Baba Danbele merci n terikɛ don i b'a dɔn nin waati laban ninnu na zone caman minɛra polisiw b'u cɛla dɛ dɔw ye police stagiaires ye a vidéo yɛrɛ bɔra caméra ye dɔw ta u bɛ ka zone minɛ suyɛnli la sɛgɛsɛgɛli ka kɛ ko polisi don wallahi ko police stagiaire polisi don stagiaire bɔ a ka sa komi Mali kuma gɛlɛn polisi stagiaire polisi tɛ yan mandat ko bɛ cogo min na jamana dɛ nin tɛ mandat ko ye dɛ polisi ye polisi ye dɛ Mali ko gɛlɛyara ayi dɛ polisi ye polisi ye dɛ Mali ko gɛlɛyara an bɛna Buguna ɲininka a ka ɲɛfɔli k'an y'o la an kun ye layidu di maaw ma k'a fɔ Mohamed Dramane Traoré n'an b'a bisimila sariya ko o kan nka waati laban na ci dɔ donna a senkɔrɔ a kan ka taa minisiri jɔyɔrɔ fa kɛnɛ dɔ kan o de la an tɛna a sɔrɔ kɛnɛ kan ministre Mamadu Kasoge kɛ an tɛna a sigilen sɔrɔ kɛnɛ kan a farikolo la ka kumakan bɛ yan an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ni Ala sɔnna o tɛ o don i tɛ foli kɛ an ka taa Mars n kunsigi a kun bɛ togo kɔrɔ mun na yanni polisiw ka gaz kɛ k'a sɔgɔ Jaginɛ n k'a fɔ dɛ Jaginɛ kuma in lamɛn kana to a ka pan i kunna dɛ Jaginɛ Sam bɛ ka min fɔ kana to a yɔrɔ ka pan i kunna dɛ mɔgɔ tɛ ka nin fɔ dɛ a lamɛn ni ne yɛrɛ ka kuma fɔta ye a lamɛn dɛ a kana pan i kunna sɔgɔra Mali polisiw de fɛ a lamɛn dɛ kuma in lamɛn dɛ gaz ma bɔ sanfɛ ka bin kan dɛ ka gaz kilen tɔw ma ko n kun kana kuma dɛ a lamɛn n kun kalala kɛnɛya nana n bɛ ka kunsigi bila a kana nɔkɔrɔ la mais arasa tɛ a bɛ bugun n'a ka di i b'a fɔ ko afro a bɛ hakili jigin Marquis Moza Garvey de la o jɔn ye Marquis Moza Garvey c'est le précurseur même de la pensée libre, un esprit indépendant. Et en 1930 a gagné ka bɔ Amérique nana ne kɔni i bɛ se ka fɛn fɔ a ma ko a ma kalan a kelen ni a kalanna dɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ko a kalanna farafin ma jamais kɔnɔ a ko les grands hommes viennent de l'Éthiopie oui Éthiopie kelen oui a ko c'est l'Éthiopie qui tend la main vers le bon Dieu a ko don bɛ na masakɛ bɛ bɔ Éthiopie o y'a sɔrɔ farafin t'a dɔn yɛrɛ ko farafin bɛ se ka kɛ masa ye bɛɛ tun bɛ jɔnya la tubabuw b'a fɔ Girizi kɔnɔ ko n'i y'a ye an finna ko dɔ de kɛra ala ka o nkalon dilan ko ala dimina an kɔrɔ ko pour que ala ka yafa ma an ka ala ka hinɛ sɔrɔ ko an ka tɔ tubabu ka jɔnya ma tabarikala Garvey ko nkalon don o kɔfɛ arasa yɛrɛ taara ale de fana la o tabarikala parce que ensuite bon histoire kunsigi kɔni bɛ ka caya ka bɛɛ fo ɲɛma bɛ Dubaï Dubaï cɛw dugu duman ye mas Émirats Arabes Unis dugu duman don dɛ oui non là-bas c'est dugu duman don dɛ e b'a dɔn ye mun kɛ don kɔ wa salaire b'u fɛ yen jumɛn salaire ba de bɛ yen e b'a dɔn ye mun kɛ yan san ka san na diyagoya plus provoqué awɔ kɔnɔba sɔrɔ avion ninnu tɛ kelen a de avion belebele b'u bolo n t'a dɔn ji de b'a kɔnɔ u bɛ ji de sari maaw kan wa mais ka san na ka sɔrɔ kabanɔgɔ san tɛ o développera bon o kɛra fana ɛrɛ ma fɛnw b'u fɛ yen o sera gérer cogo la bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a ma kɛ faamaw kelen ka ta minnu bɛ se ka dugu jukɔrɔ fɛnw bɔ u b'olu wele mais jamanakɔnɔdenw fana ta ye nin hakɛ ye a tilacogo ka ɲi an ka ɲɛmaa bɛ nin waati in na a bɛ
lafiya kɔnɔ ye mɔgɔ bɛ se ka mun wele ko paix rappeur b'a fɔ ten k'a bɛ paix kɔnɔ a bɛ lɛsi kɔnɔ a bɛ lɛsi kɔnɔ ye i bɛ Bɔjɛkaw ka ambassadeur a tulo b'an na Segu Sakɔ Bɔjɛ n'an ka dugu man jan dɛ Bɔjɛ tigi man jan o hali Segu Sakɔ ko ten de ko aw ka nisɔngɔ bɛ sara olu fɛ ayi abada a y'a fɔ n ye dɛ ne t'a dɔn abadani lesi ne k'o de fɔ Bɔjɛkaw y'an ka petininw ye ko aw ka kow kalifalen don olu la abadani an ka petininw don a ko kɔni filɛ nin ye Bɔjɛkaw an ka petininw don Amadu Sisoko a fana bɛ yen u sigin bɛ ayi Bɔjɛ ka so c'est l'ambassadeur de Bɔjɛ u sigin bɛ ko Nana Sise Bɔjɛ furumuso ko ye jamais tobi ka jɛgɛ k'a la k'u bɛ ka te fana min Bɔjɛ kun ka chèque wele dɛ est-ce que Bɔjɛ ambassadeur a bɛ taa Bɔjɛ Bɔjɛ bɛ taa dɛ a fama na Bɔjɛ ma dɛ ni seli tɛ e bɛ se tɛgɛ bɛ sira tununa an ye tɛgɛ bɛ kaw bi an bɛ taa wagati bɛɛ ni seli tɛ e tɛ se tɛgɛ bɛ weekend na n bɛ taa bala dɔn yan dimanche émission de bɛ n bali sunɔgɔ i bɛ taa mun dɔn weekend na n bɛ taa bala dɔn ani dununba de bɛ yen Ala k'an kunna diya masamuso la dɛ foli kɛ n fa ni ka alimami Kutubu ni Samani Bugula ka foli di a ma a n'a ka club des amis o président Sori Kasoge ba tɔgɔ fila Maltel da ne ko u bɛ yan jumadon an ye baroba kɛ Maltel da la ye u fila bɛɛ bɛ yen u bɛɛ bɛ yen an ye baroba kɛ Maltel da la tabarikala n yɛrɛ n bɛ sɔn ka se téléphone batterie falen na sisan dɔɔni i t'a f'u ye k'u ka ne ka numéro effacer non o t'a non a y'a f'u ye u bɛ wele e ka f'u ye sa u b'i wele ok n'an ye ba tɔgɔ fila fo vie jara buruka somɔgɔw la ka foli di a fana ma Barayimba ka foli di a fana ma États-Unis kɔnɔ Melissa Mimi fo ka taa se n fa ma Papa Buyaga Fofana ka foli di nin bɛɛ lajɛlen ma tabarikala i ka cɛ le chef protocole Boutros a bɛ min a bɛ Abamdalaye non ko dɔ bɛ sen na n bɛ n t'o bɛɛ ɲɛfɔ quoi bu yɛrɛ yan awɔ Abamdalaye il veut créer un nouveau quartier a tɛ sɔn Allah masi fo ka diɲɛ wuli an yɛrɛ tɛ sɔn a tɔ la mun don k'ale ɲanguba Layi Njayi Comé nin bɛɛ lajɛlen u bɛɛ Abamdalaye kɔnɔ yen tɔgɔkura y'a bolo dɛ Comé ko Layi Njayi gendarme de don ani Comé porteur d'uniforme interne ne kɔni bɛ Comé dɔ dɔn bon c'est bon non kuma filɛ nin a makila a dafa jɛginɛ a dafa a bɛ fɛ ka bala bila ka sɔrɔ a bila kuma ma se a dafa bala ye jumɛn a dafa masi ni y'olu fo ɲɛmaa bɛ paix kɔnɔ lɛsi la Dubaï a ka denbaya ka bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Su Bacili Arasbat ka foli di a fana ma Simaga Lasana tabarikala ka foli di a fana ma une pensée particulière une pensée disons particulière à notre frère notre camarade a bɛ degun kɔnɔ Ala ka bɔ ya rabbi n'o ye Abdul Nyangi ya rabbi Touré Richard Tangara kɔnɔ ka foli fana di a fana ma tabarikala n balimakɛ n'an baarakɛɲɔgɔn Nyangi a bɛ degun mun kɔnɔ an bɛ Ala deli Ala ka bɔ ya rabbi sans toucher au fond du dossier ya rabbi mais affaire bɛ instruction na mas mɔgɔ man kan ka don affaire fond kɔnɔ siga t'a la wa mɔgɔ kana nin ko fana kɛ k'a fɔ ko i bɛ juge k'u nɛni ka juge dɔgɔya mɔgɔ o tɛ kungo in nɔgɔya o bɛ kɛ kungo gɛlɛya ne yɛrɛ ɲɛ Abdul Nyangi ɲɛ kunu kasɔgɔba kɔnɔ a ko il fait confiance à la justice malienne k'a dalen don Mali justice la wa a bɛ kaso min na Ala kitira a la de Ala kitira min na o de bɛ kɛ Ala kitira fɔlɔ la a taara a tilala ka bɔ Ala kitira nin fana na filanan na a taara ni Ala kitira la a bɛ tila ka bɔ tabarikala Janginɛ Jobɛn vraiment k'i fo a diyara n ye ka Sam fo ka lamɛnbaga ni minnu bɛ k'an layɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ni Sam y'a fɔ cogo min na ɲɛmaa bɛ Dubaï yanni Dubaï heure joli de don a ka jan dɛ a jɔn na est-ce que waati damadɔni don dɛ a ka jan dɛ u sera fo 1h du matin awɔ o ye tile kelen boli yɛrɛ a ka jan dɛ i b'a sɔrɔ escale yɛrɛ a la escale kɛra Addis Abeba ne ma yala i ma se Addis dɛ ayi o ye Filadugu ye ne bɔra e sera i ma se dɛ ayi ne ma se ne o yɔrɔ jumɛn dugu Janginɛ i ye fulaw jabala ye Sam Dieng dɛ Éthiopie i tɛ fulaw jabala ye an balimaw don Sunguru Saramaw bɛ yen voilà Sunguru Saramaw bɛ yen se k'an ka taa président de yɛrɛ ka se ka kuma d'a ma ɲa min na escale kɛ yen nɔ donc an bɛ foli di a ma k'a ka ɲuman ta ɲuman sigi ya rabbi a taara Ala ka taa n'a ɲuman ye ya rabbi a tila ka segin n'a ɲuman ye ya rabbi ka yɛrɛ fɔ n'a kɔ ami a tila ka segin ka na yɛrɛ baden sɔrɔ a ɲɛ siga t'a la
Burama an bɛ foli di an ka cɛkɔrɔba ma Aliyu Badara nana kasi CNT kɔnɔ ayi to ka fɔ sa o cɛkɔrɔba ɲuman voilà to ka fɔ ten cɛkɔrɔba ɲuman don an bɛ foli d'a ma an bɛ foli di a ma CNT kɔnɔ awɔ maa mun ye kiiritigɛ baaraw kɛ Ala ka fantanw ko ɲɛji cɛ Ala a ka wagati kɔnɔna la ka tila k'a jigiya k'a fɔ a bɛ fɛ ka kiiri tigɛ fo ka taa se a baara bilalen ma kiiritigɛlaw ka tɔn belebele 2 ka fara ɲɔgɔn kan o ka tila ka danaya d'a kan k'ale de ka taa kɛ u ɲɛ jɔyɔrɔ ye CNT kɔnɔ a kɛra ten an bɛ foli di a ma tilegan in na k'a ka denbaya bɛɛ fo a bɛɛ n'an y'ale fo foli an b'a di ba ɲumankɛ ma ba ɲumankɛ ba se ka kɛ ye a ka ɲi tɛ kana gɛrɛ masa an bɛ ba ɲumankɛ fo a fɔ dɛ i n'a fɔ i b'a fɔ cogo min na maa ɲuman yeli a ka fisa ni jinɛ yeli ye n'i ye jinɛ ye fɛn 2 don n'i ma t'i kun fɛ ayi n'i ma yele fa bɛ don i la o 2 dɔrɔn don fa ni kunfɛtaga a ma jan ɲɔgɔn ala ka kisi yarabi an b'a fo maa ɲuman awɔ ala k'a ɲɔgɔnnaw caya yarabi halisa ala ka n'a cɛ ni duwawu kɛ ni ne ka ɲi i ka nin duwawu in de ka di ne ye ala k'a ɲɔgɔnnaw caya ala k'a ɲɔgɔnnaw caya yarabi ala k'a n'a ci ɲuman yarabi k'a ka denbaya bɛɛ fo ami foli an b'a di Elhaji ma k'a jamu tɛnɛ maram caya ka foli di a ma tilegan in na n'i y'ale fɔ i b'a ko an ka jitigi ale b'i min ka bɔ minɛnw kɔrɔ jitigi bɛ d'ale kan de o jitigi bɛ d'a kan Sidibe n'an y'a fo Sidibe an b'a fɔ k'a Sidibe i yɛrɛ k'i mini ji k'a kɛ bɛ dugujukɔrɔ ji ye sisan dɛ cɛ dɛ an bɛ Sɛki fo k'a Sidibe ayi an k'o yɔrɔ fɔ ayi a ma daminɛ fɔlɔ Sam ale de taara foraji ka sen ka di Janginɛ ma jɔn Sɛki Sidibe ɲuman fɔlɔ o de la a fɔ o fɔ an b'a fɔ ko jitigi a ye Sɛki Sidibe ɲuman fɔlɔ est ce que i bɛ nin dɔn wa ayi i ka mɛn min ma nin tɛ dɛ ayi nin bɔnnen don a sɛbɛlamaw ko don dɛ voilà foraji kɔni o tɛ Janginɛ kelen ta ye a bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ye mɔgɔ bɛɛ bɛ o ji sɔrɔ mɔgɔ y'a ji sɔrɔ o hɛrɛ o dugawu o nɛɛma bɔ ala yɔrɔ jitigi mɔgɔ tɛ ka kuma o la an bɛ foli d'a ma n'a ka di n'i ko jitigi n'a ka di i bɛ se k'a fɔ jilama o de jitigi jilama i bɛ se ka i tɔgɔ d'i ma fu la i b'a fɔ ten jilama an b'a fɔ k'a Sidibe n'an y'ale fo sa foli an b'a di Mori ma Mas Bɛnkɛro min ye an bɛ Mori fo hali n'a y'a sɔrɔ an fa don dɔw ko ko olu fa kɔrɔ don an kɔni fa don Janginɛ Sɛki Sidibe fo dɛ an b'a fo Sɛki Jalo ka foli da o kan Sɛki Jalo awɔ fila wɛrɛ tigi don fila wɛrɛ tigi don karamɔgɔ don a ye cɛpiri an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin yan ma Ayisa cɛpiri cogo di ka Musa fo Musa Kulubali ba Musa Balde Brek Adis ani Dubaï ko ça fait 3 heures Adis ni Dubaï cɛ 3 heures ouais 3 heures de vol a man jan pankuru ka teli o ye ani Adis ye dɛ yanni Adis don miniti 30 ɲɔgɔn na e ko ale b'a ɲɛ dɔn pankuru ka teli bon n'an ye foli d'olu ma e ma deli ka don avion kɔnɔ min y'a bada e ci o sɛnɛ samara avion Masire Magaji ton ami de tous les temps oui Sam terikɛ kɔrɔ non ni n'a tilala n'an tilala n yɛrɛ appel dɔ b'an cɛ o terikɛ kɔrɔ don Masire an b'a fo n'an ye Masire fo kɔrɔ Bulo a Bulo Jakite coach kelen jumɛn Dɔrɔbugu an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin a ma tilegan in na n'an y'ale fo Maru Kamara ani 700 Maru Kamara an b'a fo Janginɛ yɛrɛ bɛ ka ɲagami kelen bɛ Kati kelen bɛ 700 na kelen bɛ Kati awɔ kɔrɔ Bulo e bɛ k'a fɔ min ma Darabugu o tɛ Darabugu o bɛ Kati de ayi kɔrɔ Bulo bɛ baara kɛ Kati de ayi a ye baara kɛ Kati ma da baara dɔrɔn ma Kati koyi a jɔ Allahu Akbar se ka taa n'an ye kɔrɔ Bulo fo Maru Kamara an bɛ foli di a ma an kanubagabaw don Viendaw an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Peace FM kanubagabaw don Burama ka Ba Musa fo Musa Kulubali fo an ye Musa fo Balde Brek an bɛ Buganci fo Tandare Musa ka Livier Sila fo Banangabugu la ka Ba Musa Banangabugukaw k'u ka dugawu kɛ bi an denmuso a ka kɔɲɔ kɛra bi hali n'a y'a sɔrɔ dɔw ye jamais dun f'u bolo filila mansinw kɛcogo la non tiɲɛ yɛrɛ la non n yɛrɛ on ont mangé i b'a dɔn n ka jamais côté ten mais j'étais obligé malo wusu dɔ voilà d'accord ko ne tɛ tɛmɛ ale la de
était tellement là. Allah gagne, Allah ka furu ni sibe. Allah ku funu fo nyongo. Allah ku cheke de. Ami. Ka sabali musoma, ka gardien nyuma ko di chema. Ami. Ka befu. Awo. Moma sole mana klegena. Ah. Ambu bela jelen fo. Tabarkala. Kla ka Dubai ka fo, abisa ka be gana. Ah, be gana. Eh. Bane. Dagne, on va regarder. Voilà, ame Dubai ka fo. Tabarkala. Ni ba falia fali. Majida fali fo. Fali mi da murujara. Kadamba kalu bibi damba. Damba kalu ya mudekele. Fali mi da murujara ka wala koro kalu bibi wala koro. Oh, pon min be na be fama ko pon fat. Sam. Iyelento ite à droite ni gauche laje. Ni baka bo ba fanya. Ni be ka bo badlabu e kuna du kon laka. Awo. Ayelandani yere la. O negade. Do fene be ko bo. Ka to di Ka bo. ka ta firi ni ka ko firi la. Taro be mingala. Mas Won nega ko ni bolendo. ya ka to nyina ko. Wallahi. Ni transport aba na me yato de. Ha? Ministre de transport. Abana me. Ni mo ko wala ka ci foy. Ay baram dam le troisième pona. Ala kun kana ke ka fusani ni. Ka sira tigɛ mɔgɔw la. Embouteillage bi ɲini ka mɔgɔw faga. Tile damadɔ kɔnɔ. Garde foni mu birigilama bɛ kɛ yanni ka se nɛgɛ in ma. Gitɔrɔn dawula la fo bɛ moto tigiw ni mɔbili tigiw ni ɲɔgɔn cɛ. Yɔrɔ dɔ wɔlɔwɔlɔlen do la. I bɛ taa ɲɛfɛ baara jɔlen do ye. An ma kunni ju foyi faamuya ka baara la. Est-ce que a banna fɔlɔ? Mais mas ni y'a baara suguya jumɛn ye? I tɛ k'a fɔ ale ma ko amateurisme. Dimanche tɛmɛnen Sidiki ninnu ma. Awɔ, heure 7,000 ka sira la yan. Donc a ma ɲa. Ba jɔra olu tun ye mun daminɛ ne ɲɛ bɛ garde fou kari-karilen na mun bɛ moto tigi ni mobili tigi ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ kana se ɲɛfɛ a dannen do ye ten ne ma foyi faamuya a la. Ne kɔni tɛ ministre de transport mun kɔni. Non an b'a ko ɲɛ. Porte directeur ayi sini an b'a ko ɲɛɲini. Ɔ ko n'a ni pont nɛgɛ n'a sɔrɔ nin y'a baara bannen de ou bien ni min don. I bɛ dugawu de kɛ dɔ kana pont yɛrɛ. Pont nɛgɛ ta ɲi. Non mais c'est. N ko i bɛ dugawu de kɛ dɔ kana pont. U kun tɛ araye tigɛ yan. Terrain kun tɛ se yɔrɔ min na u tɛ araye tigɛ k'o nɛgɛ feere yan. An kun b'o ye télé la an kɛrɛfɛ jamana dɔw la. O nana kɛ fɔ anw yɛrɛ fɛ yan. Ɔ sisan sa pont nɛgɛ. Mais an ka tiɲɛ dɔ fana fɔ ɲɔgɔn ye. Cɛ. Maliyɛn fana ka sabali dɛ. Cɛ. Tiɲɛ na jamana jɛfɛn e kelen bɛ taa. I kile kura dɔrɔn i jiginna ji la. I kile kura dɔrɔn a yɔrɔnin jateminɛ dɔrɔn n'i bɛ yɛlɛ pont fat kan. Mas dɛ. Jateminɛ dɔrɔn. Kuma min kɛ. Ne ko nin bɛ bɔ waati jumɛn ni nɛgɛ nin bɛ bɔ nin na waati jumɛn. Ka kuma dɔ f'i ye. Tiɲɛ na ci dɔ fana kan ka fɔ malidenw ye. Parce que i yɛrɛ ɲɛ b'a dɔn i bɛ ka baara wolo i ɲɔgɔnna dɔ fagali la. Kana jamana yɛrɛ kama mais ale bɛ se ka jigin. Ale bɛ tɔrɔmɔɲɔ min sɔrɔ a la ale mago b'o de la koyi. Mais est-ce que nin tɛ ni sogo kɛra nɛgɛ dalen. O tɛ nin bɔra yɛrɛ de jaginɛ. Vraiment n'o bɔra bi an bɛ yɔrɔ min na hali n'a ma se ka caméra kɛ dugu fan bɛɛ an ka pont kɔni kan. Hali caméra tɛ mais mɔgɔ fana kan k'i yɛrɛ bɔ yen. Ayi caméra yɛrɛ ka bɔ a la. Jaginɛ jɔ ka nin yɔrɔnin f'i ye. Caméra yɛrɛ ka bɔ a la de. An bɛ situation yɛrɛ min kɔnɔ bi walayi pont yɛrɛ de pont yɛlɛnda ni a jiginda Jaginɛ garde kan ka taa yen. An bɛ situation min kɔnɔ bi. Pont bɛɛ. A kan ka kɛ heure bɛɛ. Bɛɛ k'a da 24/24. Bon nɛgɛ a bɛ se ka kɛ yɔrɔ min fɔ sisan. Barrière bɛ jigin pont dawolo la o tɛ n'i yɛlɛtɔ la mais i jigintɔ ka tɛmɛ o la i b'a sɔrɔ sécurité bɛ fo CICB da yɔrɔ de la. Jaginɛ n tɛ yen mago ye ne kan bɛ pont yɛrɛ de pont yɛlɛnda yɔrɔ yɛrɛ de ko don. Awɔ ne kan b'o de ma. Barrière bɛ yɔrɔ min na o tɛ dɛ. Pont yɛlɛnda la o avancelen don kana n'a ye fo pont yɛrɛ da la. Mais sisan sinon ni nɛgɛ bɛ bɔ cogo di a ma kari foyi. Ni mais ça me mun fɔ masa an ka t'o fɛnɛ kan quoi il est temps mɔgɔw fɛnɛ k'a lajɛ u ka labɛnw dɔɔni kɛ. Citoyenneté kana mɔgɔ la dɔɔni. N'i ko k'i b'o fɔ i bɛ mais ça fɛnɛ tɛ mɔgɔ ye koyi nin ye zone ye dɛ. Nin ye zone ye koyi. Zone ye zone bon o tɛ jate mɔgɔ sɛbɛw fɛ. donc n'i ko k'i bɛ a ta o fɛ dɔrɔn. Bon ni cɛ tɛ sɔrɔ hali sugu la mas 100 kaso o de kan ka d'i ma. Tu vois. Walahi jama jɛfɛn yɛrɛ o ka bɔ a laban mais i bɛ mun ta ka bɔ yen o sababu dɔ bɛ se ka sa denba o bolo a bɛ taa k'a den to muso b'a bolo a bɛ taa k'a muso to fa b'a bolo a bɛ taa k'a fa to mais n'i y'a ye polisi dilanna ka gendarmerie dilan ka justice dilan o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ lankolon de bɛ yen. Siga t'a la. Ni bɛɛ tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye polisi tɛ dilan o ni bɛɛ
ye ladiri ye mɔgɔ kilennen gendarmerie tɛ dilan kiri tɛ dilan o kɔrɔ bɛɛ de dɔ ka ɲi dɔ lankolon zon kule fana ni cɛw cɛ sɔrɔla nin sugu misali ɲɛ bɛ na nin ka bon hakili ma kuma yɛrɛ ka gɛlɛn mɔgɔ ka se ka t'i sigi pɔn kan ka pɔn nɛgɛ in bɛ don cogo min na k'o waranga k'o bɔ ka taa n'o ye mɔgɔ min ye mɔgɔ m'o ye ni kabako ye bon nin fana 4 heures wagati de o 4 heures wagati mais hali 4 heures ma se mun fɔ Mali yɔrɔ u b'a fɔ ma ko plan Vigipirate o de kan ka kɛ yan mais a kan ka kɛ 24 heures sur 24 heures jamana yɛrɛ bɛ situation min na nin an tɛ situation jugu la an ka ɲi Mali yɛrɛ n'i y'a ye an ka mɔgɔ b'a kɛ tan u yɛrɛ kunkolo la situation jugu de tɛ yen non n'o tɛ nin tɛ ko ye dɛ n ko pont filɛ kan pont 3 in a kan ka lakɔlɔsi a kan ka lakɔlɔsi a kan ka lakɔlɔsi 21e siècle la pont 3 in caméra kan ka sɔrɔ an ka pont kan an bɛ gɛlɛya mun na a daminɛ pont kun f'a kun mas Janginɛ kuma dɔ de bɔ ni kuma in an bɛ gɛlɛya mun na Bamakɔ kɔni bɛ lafiya la mɔgɔw bɛ marché Bamakɔ tɛ lafiya la dɛ ayi n b'a fɔ cogo di contrairement au centre contrairement au nord Bamakɔ bɛ paix dɔɔni kɔnɔ hali n'an tɛ Dubaï kaw bɔ mais an fana bɛ paix kɔnɔ yan dɔɔni i bɛ ɲina i ɲinangolobaatɔ mɔgɔ jugu bɛ taa Ala ka kuluwalaw 100 danna ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛn dɔ don point na mun bɛ se ka ko n bɛ k'a fɔ o de la sa n tɛ fɛ ka fɛn dɔ situation min na dɛ n tɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ka kɔlɔsi o bɛ se ka kɛ wallahi n'o kɛra o tɛ ba ni ba ɲɛfɛ a ka ɲi o t'an kɔ donni ɲɔgɔn ma Sam sabali o kɔrɔ a b'a yɛrɛ an b'a yɛrɛ sabali Allahu akbar mɔgɔ si tɛ taa mɔgɔ si ka sugu la insécurité kɔni bɛ yan ko k'i fo ko fɔli in ka ɲi kojugu ko k'i fo jɛbɛ taa Janginɛ ka point ye diya n'a taworo a ɲɛnabɔra aw ka yɔrɔ kɔfɛ farakɔ de tɛ yen an ka yɔrɔ non an ni farakɔ an bɛ an gunnen don ɲɔgɔn bon farakɔrɔ ji taara ni o point awɔ ko maaw farala ɲɔgɔn kan u bɛ ka pont jɔ mais maaw de bɛ ka kɛ wala se tɛ yen bon n y'a kuma mɛn bon mɔgɔw k'u kɔfilɛ farakɔ fana la i ni farakɔ ka jan ayi an ma ɲa mais e ka pont don aw ta in ka ɲi yan an ta in bon ma se mun fɔ an yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan donc comme a ma fɛn mais a bɛ k'a dawolo de fɛn ka na mais c'est très risqué donc simanw ni gabakurun dara la k'a labɛn parce que a ji fanga ka bon quoi ka kuma dɔ f'i ɲɛna bon ka Janginɛ u k'u hakili to farakɔ la u k'u hakili to tabakɔrɔ la vraiment ka kuma dɔ f'i ɲɛna pont ninnu nin na yɔrɔ fantanya bɛ dugu kɔnɔ ba ɲumankɛ i y'a fɔ cogo min olu dɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan mais mɔgɔ min bɛ na baara kɛ i b'a sɔrɔ an bɛ taa pont baara o fana y'a dama baara de ni pied b'a la o bɛ sigi ji la pied b'a la ni pied ka taa bila kɔ kun dɔ in na donc nɛgɛ ka kan ka k'a la o risque yɛrɛ bon a bɛ ten o risque y'a bolo kibɔra mɛn mais comme kabini point in kɛra tan awɔ ATT-bugu bɛ taa bila tabakɔrɔ yɛrɛ la k'u b'a to ji ka jigin de walasa ka tɛmɛ ni ji jiginna dɛ hali don min na sanba in nana laban ye ni donna ji bɛ taa nin ye ayi i b'i jɔ de ji bɛ jigin i y'a faamu parce que c'est à 2 kilomètres de Bamako i y'a faamu ani Bamako cɛ 2 kilomètres a t'o bɔ comme u ye ATT-bugu la sisan nɔ ATT-bugu bɛ taa bila u ye pont kura dɔ jɔ yen nɔ tu seras obligé ka taa fo munumunu fo yen fɛ olu ni mutugula de dun olu a ka jan quoi k'a lajɛ a ka jan dugu yɛrɛ la tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ walahi tiɲɛ na dɛmɛ ka don ninnu di yan fɛn dɔ bɛ dusukun kɔnɔ n k'a bɔ a bɔ Bamakɔ maire commune 1 2 3 6 an b'an yɛrɛ ɲininka u bɛ baara sugu mun na ni dugukolo feere ni furusiri dɔrɔn tɛ n bɛ fɛ k'u ka baara dɔn quoi u bɛ ni an ba salen sara sugu kɔnɔ u b'u ka tabali ta k'a fili aw ma se ka bitigi sara patenti o b'a tugu samu ko in a ka siri ta feere furusiri 5000 nana ye samedi n'o tɛ 3000 ka mais wari min bɛ don mairie kɛsu kɔnɔ non mɔgɔ dilan yɔrɔ la Lafiyabugu kɔ dɔ bɛ yen pont bɛ yen wa ka communiquer non a f'u ye wala commune Jelebugu point mɔgɔ de bɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan siri tiɲɛ don an teriw ka ca maire la dɛ mais a f'u ye wala u ka mun ye parce que an ma se k'u ka baara dɔn n'i ye ne ɲininka k'u bɛ baara jumɛn na ne b'a fɔ n ko dugukolo feere ni furusiri parce que m'u jɔyɔrɔ ye ɲamancɛ la m'u jɔyɔrɔ ye pont dilanna m'u jɔyɔrɔ ye goudron furanna m'u jɔyɔrɔ ye ne dabali b'a dɔn i b'a dɔn bɛɛ Bamakɔ sira bɛɛ ta dingɛ de bɛ fan bɛɛ bon sira mais a ye goudron soudé sa o bɛ se ka kɛ sa goudron soudé diɲɛ don o don o bɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ o tɛ u tɛ se ka kɛ u kana sira dilan sa
minnu bɛ gitɔrɔn na k'olu sude. mais la machine lamɛn sa. cɛ. ne de bɔra émission na ka taa so n sera an ka denmisɛnninw ma wele jo. i y'a kuma daminɛ dɛ. ni mɔgɔ y'a fi. ayi e bolo ko. plusieurs de b'a kɛ. mais bɛɛ kɔni b'a dɔn Sam fiden don. Sam ye mun fɔ c'est vrai Sam donc an y'a kuma fɔ yan. u kana sira dilan sa. kuma a kɛra mɔgɔ. a ye wo gitɔrɔnw ka wo ka girin. mais hali sisan n'i ye 30 mètres minɛ. a tɔ dajira de. ala i bɛ ka baara dɔn. jɛnɛ ala ka ma i bɛ ka baara to yen. yɔrɔ dɔ tɛ mobili la ko bara. awɔ. nka ne ka bara karila ye. bon ɲɛ b'a la dɛ. kari a tɔ bɛ ka tiɲɛ ka dɛ. mais kari. sisan. walahi. il est temps jamana in kɔnɔ maa dɔw bɛ yen. cɛ. maires bɛ nin kɛ dɛ. an kana ɲɔgɔn nɛgɛ mais dɔw fana bɛ yen mun ye sira ninnu dilan. fo de bɛ d'u ma k'u ka sira ninnu a suivi ka kɛ. mais an ma maires o sira ka jan. ayi ne lamɛn sa dɔw fɔ kuma ka ɲi kuma ka ɲi nka a ka jan de. Sam ye mun fɔ. sisan maires bɛ se ka telimani min kɛ dɔrɔn o ye nin ye quoi. maires bɛ telimani min ka gitɔrɔn sude. n bɛna mun f'i ye. an kana maires Sam ye mun fɔ. ne tɛna segin o kan bilen maires kan ka e bɛ ka mun fɔ. mesure d'urgence u ka se k'o kɛ san pour que an ka se ka. o bɛ se ka kɛ o. o ko ɲɛ bɛ jɔn de mairie de don wa ou bien o bɛ jɔn de bolo o ye gitɔrɔn sude. gitɔrɔn ko o bɛ ministère de transport de bolo. mais problème min ye a kɛra transport ye o a kɛra assainissement ye o nin bɛɛ ministère bɛ olu bɛ jamana ka politique générale k'o de dégager jamana ka route nationale baw k'o de contrôler mais i b'a sɔrɔ an ka gitɔrɔn misɛnnin ninnu i b'a sɔrɔ mairie dɔ ta partenariat ɲini tubabu dugu dɔ la u bɛ n'a paveni da u bɛ ka gitɔrɔn da o ko tɔ bɛ mairie de fana bolo. mais ni wo bɔra sira kan sisan. ni wo bɔra sira kan mairie sɛbɛn o bɛ se ka sude jamana fana bɛ se ka kɛ. nka mairie sɛbɛlama fana k'a sɔrɔ jamana ma kɛ dɛ mun b'a yɛrɛ kalama min b'a sigi kun dɔn ko ale ye maire ye le premier responsable de la commune o b'a dɔn a sigi kun min ye o b'a kɛ n bɛ kuma dɔ fɛ mɔgɔw de tulo bɛ ne la ni nkalon don u b'a fɔ n ye lavage a ye na ni wari ye lavage minnu bɛ yen maire b'a piya minɛ de parking mobili parking ninnu k'u bɛ dugawu kɛ ala ka to parking dɔ ka dayɛlɛ n ka gitɔrɔn da la mais aw bɛ wari min sɔrɔ a bɛ taa jumɛn na ni kɔɲɔmuso furu Tour d'Afrique mobili kura ta ayi o yɔrɔ nin to yen kɔɲɔmuso furu to yen Tour d'Afrique yɔrɔ tɛ nin ya mɔgɔw sigilen tɛ sira kan nin ya Tour d'Afrique sira banbali dɛ mɔgɔw sigilen t'a kan jaa n'a ye ɲininkali kɛ o don na n ko jɔnni y'olu lasigi k'olu bɛ wari sara mairie la mais mɔgɔw ka sira banbali e bɛ t'i sigi o kan a tila k'i jɔ k'i bɛ wari mais olu tɛ mairie la ayi n tɛ olu ban o n tɛ ka fɛn fɔ olu dɔrɔn ban o mais mairie bɛ se k'o wari minɛ sira yɛrɛ ma di a ma di yɛrɛ fɔlɔ mais u m'u sigi u tɛ ka feere kɛ yan ayi u tɛ ka dɔ sɔrɔ wa ayi Jagini n ko sira ma di entreprise dɔ ma olu yɛrɛ ma a kɔmasegin kɛ fɔlɔ k'a fɔ jamana ye bɔ a y'an bila baara min na a baara kun cɛra a ye sira minɛ o yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ mɔgɔw sigilen don a kan ka Kolobakari n ka turu ɲininka n ko mun y'aw sigi yan ko mairie k'olu bɛ ka wari de ko mairie bɛ na k'olu bɛ taxe de sara ne ko aw yɛrɛ ka nin kisili kama n ko mun na aw tɛ ko fɛn min b'i faga ko de b'i balo koyi fɛn min b'i faga o de b'i balo u b'a fɔ ten ko mɔgɔ t'i balo fɛn bila i faga fɛ mais ala ye nin n tɛ nin siɲɛ fɔlɔ e bɛ ka mun fɔ an ka nin kɛ sa bon c'est pas bon dugutaga mobili dɔw place bɛ yen e bɛ tɛmɛ yɔrɔ la an bɛɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ jumɛn n'i bɛ moto la yɔrɔ jumɛn Sogonikɔ maternité in kɛrɛfɛ a bɛ cogo di yan nɔ to sa mais an y'a fɔ yan siɲɛ joli mais n'i bɛ tɛmɛ moto u b'a fɔ de k'i kana se n ka minɛ ma i kana s'a ma dɛ i kana s'a ma dɛ Sogonikura lajɛ mais c'est clair n ko bɛ mairie yɛrɛ da kɔnɔ assemblée kɔfɛla lajɛ o bɛ mairie yɛrɛ da kɔnɔ o bɛ mairie kɔnɔna de o mairie fa n'a ba tɛ assemblée ya e ka assemblée kɔfɛla yɛrɛ min ye ne bɛ fɛ ka mun fɔ Masi an ka gitɔrɔn ko ne m'a fɔ Sam ye mun fɔ maire sɛbɛlama maire min b'a nakun dɔn n nakun ye n ka dugudenw ko ye c'est lui le premier responsable a ka sigida la a bɛ ko dɔ kɛ mais ni Sam y'o fɔ ne tɛ segin o kan mais an fana ka wari dira mun ma k'e ka siraba dilan pour an ka politique générale AGEROUTE directeur ni ministre voilà k'i ka tila ka suivi k'a la Burama wagati dɔw bɛ se Bamakɔ yan nin ye san o san nin an ka gitɔrɔn bɛ kɛ i b'a ko ŋɔmiyiran pɔli ka fɛn dɔ fara a kan ŋɔmiyiran pɔli ka fɛn dɔ fara a kan i b'a ye dingɛ bɛ hali tɔ de bɛ taa yɔrɔ min ka fɛn dɔ fara a kan ka grammaire van de bɛ ɲɛ ka grammaire ka fɛn dɔ fara a kan ka fɛn dɔ fara a kan ministre transport AGEROUTE directeur k'u ɲininka péage wari bɛ taa yɔrɔ jɔ n'i bɛ don i bɛ min sara i dontɔ bɛ min sara i bɔtɔ bɛ min sara i tɛ tɛmɛ yɔrɔ si la i bɛ min sara dɛ a wari bɛ taa yɔrɔ jɔ visite technique carte grise a wari bɛ taa yɔrɔ jɔ ONT yɛrɛ bɛ don ministère des transports de la kɔlɔkɔlɔ wari bɛ don ONT kɔnɔ kɔlɔkɔlɔ wari bɛ don ONT kɔnɔ o bɛ taa wari visite technique essence min n'an b'a san a dɔrɔmɛ 3 bɛɛ bɛ t'o kun dɔrɔmɛ 3 walima dɔrɔmɛ 7 o kelen o kan ka taa sira suivi wari la
bon an bɛ ka taa sara han essence tɔw ta a ye sira ɲuman di maaw ma e ka boli ni essence bɛ don a bɛ tigɛ la e ka boli ni visite t'i la ou bien vignette e k'o kɛ sa e k'o kɛ ko kɔrɔbɔ a kɛ ka kɔrɔbɔ non mais n'i y'o kɛ ko kɔrɔbɔ i polisi mana bɛn mais u bɛ yen cɛ nin ko ninnu kan ka jɔ sa bon nin bɛɛ de bɛ don Mali kura kɔnɔ bon min fana bɛ yen quartier minnu bɛ yen ni maa bɛ ka ni maa man ca o la quartier kuraw don walima quartier kɔrɔw don nka i b'a sɔrɔ a fan dɔw bɛ yen mɔgɔw tun ma sigi o la an bɛ don min na ko bi mɔgɔw bɛ ka sigi o la a kɛra sababu ye an balimakɛ dɔ a den 3 k'a bɛɛ bɔnɛ a nin na ɲɔgɔn fɛ ji bolo ji bon Jaginɛ a y'a fɔ n ye Jaginɛ n ko i ye n ka bi tiɲɛ dɛ wallahi n bɛna ɲɛf'i ye ale ka so bɛ yen dɔ fana kɛlen don ka taa a ka so jɔ ka tugu ale ta la mais a ma yɛlɛma a kɔnɔ fɔlɔ so ma ban ka ɲɛgɛn dingɛ k'o siri fosi a ka du kɔnɔ ale ka denmisɛnninw de bɔlen filɛ ka don o kɔnɔ musala an ye kibaruya dɔ di yan Jaginɛ o ɲɔgɔn kelen in don a kɛra a saba bɛɛ binna a la mɔgɔ bɛ bɔ kalama waati min na Ala k'u dayɔrɔ sumaya ji kɔni ji la yen fosi fara ji la de n'a fara a bɛ datugu de olu de taara bi o la mɔgɔ t'a kalama a kɛra Zirakɔrɔ min filɛ nin ye Kati sira la Zirakɔrɔ dun fi Cheikh fiɲɛni d'a ma biri biri bonjo nyanama mina ye sadiara sabaula ni baloko jugu ye dɔ ko ka caméra ko k'o kɛ pɔn kan k'o de ka ɲi han est-ce que caméra tɛ pɔn kan ne y'a fɔ caméra an bɛ yɔrɔ min na e tɛ mɔgɔ ye e tɛ caméra bɛ mɔgɔ ye ayi caméra ayi mais n'a bɛ sa mɔgɔ ye ayi a bɛ mɔgɔ ye caméra bɛ pɔn a kan ka k'a kan an ka nɛgɛ bɛ bɔ caméra t'o ye o ma dibila ma bɔbaga la o yɔrɔ fana bɛ yen dɛ i ma ye a caméra b'a la mɔgɔ t'i minɛ a ko o tigi ko caméra b'a la vraiment a ka kana kuma a ko k'a b'a la dɛ non a ko ko il faut des caméras caméra kan ka k'a la ne y'o de fɔ kuma kɔnɔ a ma k'a la fɔlɔ caméra de kan ka kɛ pɔn o de kuma an bɛ yɔrɔ min ko bi caméra kan ka kɛ Mali pɔn an kana ɲɔgɔn musa dɔ ye bataki bila ka na k'ale yɛrɛ dɔ ale ɲɛkisɛ de ye dɔ ye ka bɔ a y'a don ka finitigilaka dɔ wele k'o bɛ se kɛnɛ kan waati min o y'a sɔrɔ a tigi taara k'ale yɛrɛ ɲɛkisɛ ye dɔ ye ka bɔ bon ayi ale mɔna donnen na i kuma min bɛ Aïssa Sam t'i jɔ dɔrɔn n y'a ye de t'i jɔ dɔrɔn t'i jɔ i ka nɛgɛ in lajɛ i b'a dɔn k'a bɔra de quoi donc a ma kari ala Jaginɛ t'i jɔ dɔrɔn i k'a lajɛ Masibe hakɛ to Masibe kuma in fɔ mais ni tigi ye nɛgɛ dɔnbaga ye tiɲɛ yɛrɛ la kuma in ka ɔrɔ ka bon i hakili ma dɛ mais pɔn nɛgɛ dɛ pɔn nɛgɛ a dɔ y'a bɔ de t'i jɔ dɔrɔn i k'a lajɛ pɔn fadi i yɛlɛntɔ dɔrɔn mototigiw bɛ yɛlɛ yɔrɔ ni min fɛ dɔrɔn a lajɛ droite la ye dɔrɔn non a tigi ye nɛgɛ dɔnbaga de mais a bɛ se ka kɛ cogo di i b'a sɔrɔ ninnu de yɛrɛ ye bɛɛ n tɛ tɛgɛ fɔ dɛ mais nɛgɛ dɔnbaga don mais n tɛ tɔgɔ fɔli kɛ i b'a jigiya ninnu kelen de yɛrɛ ye nɛgɛ bɛɛ nɛgɛ dɔnbaga ye parce que zone simple o sata nɛgɛ bɔ fɛn ma k'a la o ayi e bɛ fɛ ka jɔnni tɔgɔ fɔ jɔnni ye nɛgɛ dɔnbaga ye mais ka taa nɛgɛ bɔ ten i m'a tigɛ a ma gɔlɔn ko bɔ a bɔcogo cɛɲi na o tɛ bɛ nɛgɛ ko ɲɛ dɔn dɛ n ma mɔgɔ kɔni tɔgɔ fɔ parce que arajo kuma de don Mali man da ko cogo min kɛlɛyɔrɔ la dɔɔnin kuma fɔlen bɛ dangɛli tuntunnen bɛ nɛgɛ bila nɛgɛ la nɛgɛ sangalama dunu nɛgɛ bila nɛgɛ la nɛgɛ ko sangalama sende biri misi ni wo dɔgɔyara mo sɔntigɛ jele dabo bana marifa sisi mu mo dɔ yaranjaru Sam non kana kuma faut pas parler non je veux pas parler n tɛ kuma Sam Bamako bilama i bɛ sugantili kɛ dingɛw la de min ka dun c'est à dire i bɛ min ka dun i b'o éviter ka don min ka surun kɔnɔ o to ye wallahi ne ye mun fɔ e tɛ k'a faamu ko dɔw bɛ yen k'u kɛlen bɛ ko ŋɔmiyiran pɔli olu ye misɛmani baden de ye ɲɔgɔn nɔ u ka nin ko ninnu lajɛ sa o ye misɛmani baden bolifɛn bɛ si sɔrɔ nin na cogo di
mas ay karawuli bon amega ntasara amega anga hake usara mas hein ini jangna ay karawuli non mais wani quoi bela la je quoi moli tugur na don ka diga ko te paki ala. wasra karawunga alors sabia ko na bala de o bala amba la bulu ango yoro mas o bala ani ko barni senegal nunu am be ko ndogo yiwa am be ko ndogo flani man ko wallahi ni sera ko bar katali abidjan te wa ye senegal kapitani dakar te wa ni yo bamako mali kapitani bamako te u ceka jay bala kale ko fal wotoro an avion o tiens mais am be ko ndogo mais nga mali a kapitali bamako a sugu fiya suguba a sugu ni deni sugu ni nkura ah la ni duna an ka sugu yɛrɛ kɔnɔ an balo bɔ yɔrɔ min ma suguni ninnu suguni mɛriw tɛ sale minɛ mɔgɔ la mais suguni ni san nana kana fɔ sa senu jimi nana samedi fa kuɲɔgɔn kɛra fɛn n'a taara ni a taara ni senu sugu fankelen suguni a ji taara n'a a ye bɛɛ boto boto wallahi a taara n'a ye sugu fankelen commerçant min ka minɛn taara ala de b'a dɔn ayi o to yen han an mun t'an kɔnɔ suguni kɔnɔ suguni nɔgɔlen kuma bi dɛ n bɛ ka jaginɛ taa lajɛ sa e ka taa lajɛ senu sugu senu mɛri ko cogo di ala senu bɛ yɔrɔ jumɛn fɛ mɛriw bɛ sanni kɛ supermarché de la yanni sabali sa mɛriw bɛ sanni kɛ supermarché de la chambre de commerce Bamakɔ chambre de commerce ɲɛma o taara lajɛ o yɛrɛ o ye yɔrɔ lajɛ yanni sugu fankelen de taara ka a magasinw ni a kɔnɔfɛnw k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a bɛɛ o quartier kelen tɛ dɛ ji y'a bɛɛ cɛ ka taa n'a bɛɛ caman quartier don fiɲɛ bɛ gɔ wuli tabaliw bɛ ta mais o yɛrɛ tɛ problème mas an ka kɛ ko b'o tigi bolo mais mun bɛ don mɔgɔw kɔnɔ ni muso taara sugu la sanni na sugu kɔnɔna bɛɛ putuji sama ka ɲi c'est bon bɔgɔndɔrɔkɔ c'est bon tamati bɛ da o la c'est bon ça mais i b'a kalama mas non sam ka nin kuma an bɛna an ba kini na o i jɔ sa ayi i jɔ sam i ka mas sam ka nin kuma c'est très très important an ka nin kuma in fɔ fo ka sugu kɔnɔna nɔgɔlen dugu i b'a kalama peine, dugu minnu c'est bɛ pas la yen peine. dugu sugu kɔrɔ Wallahi. han m'a fɔ n'u ye quartier kɔrɔw ayi quartier kɔrɔ sugu kɔrɔ ɔhɔn m'a fɔ ni sugu kura mun nana dɔ fɛ k'i bɛna sugu dɔ dilan n'olu salen bɛ taa 30 la fo a bɛ sara san janba la o b'a jɔ n'a bɔra olu la ko sugu min bɛ yen ko quartier yɛrɛ sugu fɔlɔ don sama sugu don tɛ se ka k'a si kɔnɔ a bɛɛ bɔgɔndɔrɔkɔ a bɛɛ tiɲɛ et puis i bɛ taa o la fɛnɛ i ni jisuma de bɛ taa dɛ n'i bɔra i b'i sen ko kana i ka so malo bɛ da o la yen malo bɛ dɔw la yen tamati bɛ sugu bɛ dɔw la fiyɛ yen layi u bɛ bɔrɔ yɛrɛ da dɔw bɛ bɛɛ bɔrɔ da fɛn ka de tamati d'a kan awɔ i y'a faamuya fo n'a kɛra ni mɔgɔ min yɔrɔ dɔ sa sugu kɔnɔ o ka sugu bɛ jaba d'a kan, u bɛ tulu k'a d'a kɛ kan. immeuble o b'o jukɔrɔla jɔ k'o fɛrɛ mɔgɔw bɛ taa feere kɛ bon sisan mas dɔw bɛ ka bɔrɔ fɔ- da u bɛ tamati d'a kan Awɔ. min e bɛ ka tɛmɛ Awɔ. e sen bɛ ka bɔgɔ furuki o bɛ kɛ Awɔ. o o bɛ tamati k'o kan tamati kan. kuma u dɔ bɛ f'i k'o ye jaba kan sugu salen wari ta mini mairie la ɔ mairie ka o wari ta dɔrɔn ka pavillon kɛ sugu kɔnɔna la Yee. san nana minɛnw kana nɔgɔ sam y'o fɔ u b'a fɔ ko Zam. collectivité sam collectivité ni bilala o wari ta yɔrɔ ɲɛdɔnni kan bi alahu akbar Allahu ah akbar ala subhanallah eh cɛ ala ko ɲɛdɔn ka don o wari ko yɛrɛ non i b'a dɔn kɛ wallahi o de élection nata yen kɔni mali kɔnɔ yan ayi ah maliyɛnw kan ka mɔgɔ ayi sam san o san bɛ nin fɔ eh ne m'a f'i ye ko maire dɔ ko yan k'a ka baara ko maire ka baara tɛ ɲamacɛ yan Mɔgɔ ko bɛ- mɔgɔw votera a yan tɔgɔ fɔ sisan ala e ko mɔgɔ ye tɛgɛrɛ fɔ ka wal o de ye ne kabako n ko ye n jɔlen i b'a ka micro sama ka bɔ a da la a ko e ko k'e ye micro ma bɔ a da la dɔɔni de ayi n ko ala ko c'est à dire ko mɔgɔw a y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a nɔfɛ ko ɲaman cɛ k'a ka sugu ɲaman cɛ sugu fara ɲaman na c'est à dire ala bon o bɛnna ni campagne wagati ye o y'a sɔrɔ a y'a ka san 5 kɛ a nana san 5 wɛrɛ ɲini jama fɛ ɔ kuma de nana se ɲamanko ma ko tuma na ko sugu ɲaman tɛ caya monsieur le maire sera k'i kanto ten ko maire ka baara tɛ ɲaman cɛ et puis mɔgɔ minnu b'a kɔrɔ dɛ olu ye tigɛrɛ de fɔ dɔnbaliya jibi ayi dɔnbaliya tɛ dɛ a bɛɛ nako est ce que nin na ayi mais maire ka baara fɔlɔ tɛ assainissement ya i ka baara fɔlɔ tɛ o de ya jɛnɛ bɛɛ b'o dɔn mais vraiment bɛɛ t'a dɔn sa ayi maire ka baara fɔlɔ yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye i ma ye maire caman ka taa kaso la sisan vraiment i bɛ maliyɛn caman kan wari de bɛ sɔrɔ mairie maliyɛn ninnu caman jɔn bɛ kan ɲaman cɛ ni maire tɛ maliyɛn caman bɛ burama disi waga ni tagama la tɔgɔ tagama la burama i b'u ɲininka mairie ka baara ye nin ye maire kan ka nin kɛ maire man ka nin kɛ u t'a dɔn dɛ e ma ye ni an ka kalataw sera wasaden kalata ni maire kalata i b'a ye an ka u b'a bɛɛ bɔgɔ dɔn maire ni député ka baara mɔgɔw t'a dɔn kana kuma kana jigin u la dɛ u t'a dɔn dɛ i bɛ maa caman ye k'i bolo falen a la mais i b'a ɲininka maire ni député ka baara dancɛ ye min u t'a dɔn dɛ
u t'a dɔn dɛ. cɛ ni maire fana ko ale tɛ ɲama cɛ a ma siye maaw kunna dɛ. a ma siye mɔgɔw kunna. e ko jama baara o jama assainissement aw ka dugu kɔnɔ yen maa si ma sɔn k'i jɔ ka maire ɲɛkɔ maire y'i ka baara ye ɲamacɛ. ko juguya de don sa ko n'o tɛ ko maire ka baara ye ɲamacɛ. ni maire ma ɲamacɛ jɔn de bɛna cɛ dugutigi de bɛna cɛ. ko juguya dɔrɔn de don. e de b'a cɛ o maire ta kun wɛrɛ maire la sigida lakana quoi. ayi a fɔ ko ɲamacɛ dɔrɔn n'a y'i diya a fɔ ten dɔrɔn maire kan ka ɲama yɛrɛ de cɛ. maire kɔnɔ a bɛɛ de bɛ yen n'i taara éducation n ko bɛ confier maire dɔ la sécurité a bɛɛ de bɛ di maire dɔ ma maire dɔ de bɛ nin délégué dɔlen don nin bɛɛ la. mais e bɛna fɔ cogo di k'e ka sigida la ko maire ka baara tɛ ɲamacɛ i ma si de y'i ka sigida mɔgɔw kun. et puis ko tigɛrɛ fɔra a kun a ye nin fɔ yɔrɔ min na tigɛrɛ fɔra a kun. cɛ ka kuma k'u bɛ ka juguya de ta k'u ka cɛ sɛgɛrɛ. ko maliyɛn kalanbali tɔ bɛ yen mais kodɔnbali tɔ tɛ yen bilen dɛ. non kalanbali tɔ bɛ yen mais kodɔnbali mali kɔnɔ yan. an ka taa o tɔ tɛ yen bilen. cɛ an ka taa. Samko CNT a ɲini ka haute cour de la justice ko k'a sigi CNT ko u y'a ɲini yan'an ka se nin dɔgɔkun in a taama kɛra dɛ Choguel ale tun bɛ Sikaso Bubu Sise ale tun bɛ Mopti Bube tun bɛ Gawo Musa Mara ale tun bɛ Segu Musa Mara tun bɛ Segu ɲinɛ élection Choguel ye Sikaso kɛ Bubu tun bɛ Mopti Bube ale tun bɛ Gawo Soumaïla Bouvé le tigre de Badala Mara tun bɛ Segu le tigre nka a ye Gawo 3e quartier a ye forage kelen d'olu ma. ko jiko a jiko dɔ ɲɛna. a ye forage kelen d'olu ma. a b'a sɔn koyi. tigre kɔni a b'a sɔn dɛ. a ye forage kelen d'olu ma. a kɛlen ka débat misɛnya sisan a bɛ ka fanbɛɛ yala. a bɛ yala la. Mara fana bɛ taa mɔgɔw vraiment Mara kɔni a fana bɛ taa. non Mara c'est un homme de terrain. non Mara kɔni tiɲɛna c'est un homme de terrain. I bɛ se ka diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ a ma mais terrain kɔni. a bɛ taa mɔgɔw fu. non c'est un homme de terrain. bon c'est un homme de terrain. Choguel ye Buguri Sikaso. bon ko ka fara ATT ka Ala ka dayɔrɔ sumaya ko Bubu fana ko citoyen d'honneur Mopti. ne ko o ye mun ye jangini citoyen d'honneur. dugu maa kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ. dugu maa mun bɛ yen. maa kɛrɛnkɛrɛnnenw. dugu maa kɛrɛnkɛrɛnnenw. o ni au contraire de ye dɔ in ya persona non grata. a contraire de y'o ya. foyi kana se yan. personnalité non grata. i tɛ foyi ye. o b'o ta fɔ ten de. awɔ de don. a contraire de y'o ya. i tɛ papaga ye. o kɔrɔ di k'i kana se yan. k'i tɛ papaga ye. tu n'es pas la bienvenue. i kana se. i kana s'u ka dugu la. u tɛ fɛ k'i y'u ka sigida la. Ala kana an go ye. citoyen d'honneur. o kɔrɔ de ko dugu bonya n'a a karama talen no ka da i kan. a maaba dɔ i ye. k'o de kɛra kunun Bubu ye. sɔgɔmada fɛ aéroport la n tun bɛ yen. aéroport la min. Bamakɔ Senu aéroport la. a ye tun bɛ yen. a y'a sɔrɔ a taara ɲɛna de. a taara ɲɛna kunun 7h u taara 7h de. ani Kasum Tapo ninnu. n bɛ fɛ ka Tapo de f'i ye o. Tapo jɔlen. Tapo tun bɛ yen. Tapo n ye Tapo ye Tapo tun bɛ ka taa Mopti de dɛ ale ma taa Gawo dɛ. awɔ. Tapo ani docteur Gindo bazin tun b'a la Guloyiba tun b'a la. a ko Douanza. awɔ. a kun bɛ jɔn nɔfɛ. URD ka rentrée politique tun tɛ yan. awɔ. ale bɛ URD de la o. Douanza section. docteur Gindo awɔ. Douanza section a b'o de la. voilà. n ka cɛ ya Gindo. Gindo i ka cɛ kelen de ko don. goyi. kunun sɔgɔma bazinenba. a tun bɛ bureau politique ka délégation de la. ya politique nationale ka délégation. cɛ jangina u bɔra yan ka taa dɛ jama taara dɛ. n ka cɛ yɛrɛ tun bɛ Jara Abdramane. jama min taara ani Arasini Thiam. ouais. non y'u bɛɛ ye u bɛɛ bɛ aran na ɲɔgɔn kɔ u bɛ ka don. k'u taa rentrée politique la. Tapo bɛ yɛrɛ de la. Tapo ani a dɔgɔkɛ Cekum. Tapo bɛ yɛrɛ de la. Cekum tun bɛ ka taa. ayi Tapo bɛ Adama. mais Tapo ye motirika de. Tapo tɛ fɛn na. Tapo ka tɔn tɔgɔ. Adama. Morema tɛ di. Morema mais a ma kɛ parti politique ye o. e tɛ parti politique récépissé sɔrɔ. Morema ye association de. je crois. association de don. ma da la ni parti politique récépissé sɔrɔ la. a ma connaissance ma da la n'a sɔrɔ la. a bɛ fɛ ka k'o ye yan. a bɛ fɛ a ye parti de yan. c'est pas comme kulu don. ne b'a kɔnɔ ni kuludenw bɛnna min kan. i b'a dɔn a yɛrɛ y'o fɔ ni u taara ɲɛfɛ ni kuludenw bɛnna min kan. k'u b'a k'o ye. sinon Tapo taara. i b'a dɔn a délégation fila u bɛɛ ka rendez-vous kun ye waati kelen ye o. Bube ka mɔgɔw
an y'olu fana tatɔ ye il y avait Dala Magalou i bɛ Dala dɔn wa CNT kɔnɔ voilà ale tun b'a la Jagina yɛrɛ terikɛ Boumabel a fana tun bɛ aéroport la ne terikɛ tɛ Boumabel yɛrɛ c'est pas ton ami non ka kuma fɔ yan ne terikɛ tɛ Boumabel Boumabel c'est pas mon ami c'est pas ton ami non Mas fana t'a ka terikɛ jagoya la dɛ non fana t'a ka ne kɔrɔkɛ don Samba Boumabel bɛ n wele ko Jagina ka numéro tun n'a bolo ko a d'a ma ko c'est son ami ne kɔrɔkɛ don mais fana t'a ka terikɛ jagoya la dɛ c'est son ami Boumabel ye ne conseil n'a ka mobili ye a tɛ bugu sira fara la yan awɔ o ye ne terikɛ Boumabel ko kunnafonidila don aw kunnafonidila don mais a b'a suma fana na dɛ a b'a suma la non kunnafonidila don mais il est politique an k'o fɔ dɛ a bɛ parti la dɛ bon ni a tɛ parti la tɛ politique mɔgɔ yɛrɛ de et puis Asma secrétaire général de do sigida wɔɔrɔnan na yan ni kɔrɔkɛ nana mais ni kɔrɔkɛ nana a fɔ a dɛ a ka kelen ta dɛ ayi dɛ a fɔ a ye non kɔrɔkɛ don a tɛ a ka bɔ politique la a bɛ politique la ayi dɛ a fɔ a ye ou bien a ka kan ka baara to an ye a b'a ɲɛfɔ n ye ayi a t'a ɲɛ f'i ye dɛ a yɛrɛ tɛ a ye bɔ journaliste minɛ na a y'a kɛ parti politique Asma secrétaire général de do commune Sisi la a bɛ bureau national yɛrɛ la kunnafonidila don sa ayi a ka kelen ta non kunnafonidila tɛ kuma bɛ c'est non politique an ka ɲɔgɔn kɔrɔkɛ i b'a kana sira fila tagamabaga ayi c'est pas bon ayi on son kɔrɔkɛ on laisse on son hali ne yɛrɛ kɔrɔkɛ don n kɔrɔkɛ don a to i bɛ ka fanga bɛ sen na waati min na n ko Susɛtiw taara sa Boumabel y'i kan don ko Suɛti anti parabal an k'o fɔ Muwɛri Suɛti 6000 an b'o fɔ Muwɛri de ɲɛna ko Muhamɛdi Dramane kɛ ko ni mugu cir'i la ko a Suɛti ko a bɛ bal kunbɛn bal tɛ don a la hali dɔw ne y'a sigi jabara dɔ la a bɛ ka ko Suɛti ko u ye an ka wari don e ko jumɛn Samu ko 6000 a y'a fɔ sabali cogo di a kumakan tɛ Muwɛri o tɛ sa k'a fɔ plateau kelen kan kɔsa in na a b'a la ko hali a Suɛtiw bɛ yen ko 87000 sabali n'i ka sabali hali kɔsa in na a bɛ ka Suɛti kelenw ko Suɛti anti parabal kɔrɔkɛ de ye Boumabel ye Jagina ye kuma dɔ bɛ yen kana fɔ a ma ne kɔrɔkɛ don sa n kɔrɔkɛ don mais n terikɛ de tɛ n kɔrɔkɛ don n baarakɛ ne bɛ fɛ a ka sira kelen de ta n'an ye quoi ayi mais bon soit il est politique soit il est a ka kelen ta wayi a ka kelen ta n'an ye sinon ne yɛrɛ ɲɛ b'a la an filɛ nin an si tɛ parti la o a bɛ Gawo voilà sinon a bɛ Gawo sinon ne yɛrɛ ka surun fɛn de la ICR an dugutigidenw ka parti a CRT ya an dugutigiden dama de b'o la Jagina b'a CRT la voilà o ye ICR de ye bon ne kɔni t'a bɛna kɛ mun ye bon an ka Buguna ta ni mun kɛra président allo parti la Buguna i bɛ direct la ok komi n tun bɛ ka aw ka weleli kɔnɔ somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ i yɛrɛ don i Danbele ala kana baasi kɛ an si la ni Ala sɔnn'a ma nba Buguna nin waati laban ninnu na awɔ an y'a ye k'a fɔ zone caman kɔni minɛra awɔ binganikɛla caman minɛra awɔ nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ u caman bɛ yen ko finitigiw don han kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko a dɔw ye polisi ye awɔ e dun ye polisiw ka syndicat ɲɛmaa ye awɔ kuma tɛ nin ye mun bɛ se ka fɔ an ye o la ok n b'i yɛrɛ fo n bɛ n kɔrɔkɛ fo fɔlɔ ɔhɔ n bɛ arajo baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo o ye n yɛrɛ ka arajo ye siga t'a la siga t'a la n'aw ye n wele dɔrɔn n bɛ nisɔndiya tan don parce que o ye yɛrɛ ko ye tan don o kumana mɔgɔ mɔgɔ kulo b'an na nin waati in na cɛ fara muso k'an fa n'an ba n'an kɔrɔ donc n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnna i ye maliden bɛɛ lajɛlen don kiramanto a la e ye ɲininkali min tɛmɛna tiɲɛ don waati dɔ kɛra an ye an balimakɛ dɔ ye réseaux sociaux sanfɛ n'o ye kɛra moto suɲɛko ye ni an baarakɛɲɔgɔn dɔ tɔgɔ fɔra a ko la a ko kɔni bɛ kiiri bunakun kan ne y'o de fɔ n tɛna siran k'o fɔ n tɛna maloya k'o fɔ n tɛ ɲinɛ k'o fɔ jamakulu ɲuman bɛ yen kolon bɛ yen n y'a fɔ arajo in kan a ka ca siga t'a la o kumana komi i n'a fɔ tiɲɛ seginna ne yɛrɛ de ma bi tiɲɛ mun tɛ ne ka kunkɔrɔta ye parce que a ka fɔ k'i baarakɛɲɔgɔn dɔ minɛna nin waleya jugu la a bɛ mun k'i sɔnkun na ni hɔrɔnya mun fɔ n'o ye tiɲɛ ye a b'i degun kosɛbɛ surtout syndicat ɲɛmɔgɔ mɔgɔ min ka kuma ka ca réseaux sociaux ni arajosow ni telew la a bɛ n degun siga t'a la mais aw kana jigin bɛɛ ni lamɔcogo don bɛɛ ni i nacogo don i n'a fɔ a bɛ a fɔ cogo ko an kɛ démoralité n'a ɲɔgɔn na an tɛ kɛ démoralité de tɛmɛ an yɛrɛ kan a filɛ dɛ ne b'a dɔn ne den don masi b'a dɔn k'ale den don
a tila ka taa papier ɲumanw ɲini a la ka na n'a ye anw tɛ koloni fili an tɛ turabuda n'i nana i ka casier judiciaire n'u ko k'i ma kaso kɛ an b'i ta bolo sɛbɛn tɛ dilan polisi la n'a bɛ fɔ a bɛ ɲini yɔrɔ wɛrɛ de ka na jira anw na siga t'a la détecteur t'an bolo hali faux diplôme an tɛ se k'a détecter a filɛ dɛ o kumana o gɛlɛya b'an kan bɛɛ n'i lamɔ cogo don mais e y'a dɔn ko se b'e ye a bɛ baara min kɛ sigida la mɔgɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ anw ye parce que a filɛ bi a b'a an polisi dɔrɔn tɛ dɛ a y'an bɛɛ de bila an malo kɛnɛ kan parce que a bɛ fɔ ko Mali polisi a bɛ fɔ n'a fɔra e mun ye Mali journaliste ye a b'i tɔɔrɔ siga t'a la mɔgɔ tulo b'an na a b'u bɛɛ tɔɔrɔ k'an ka sinitigi dɔ de ye nin kɛ sɛti kɔrɔ kantigɛli ma a bɛ yɔrɔ min na bi administrativement conseil discipline kɔni t'ale ta la ale bɛ gouverner de a bɛ gouverner a bɛ gouverner tabarikala mɔgɔ minnu bɛ kan ka taa delili kɛ k'i kana gouverner n'olu yɛrɛ ko k'i ka gouverner o t'o ko bannen ye wa a banna anw de ka baara ye ka delili kɛ ni bin kɛr'i kan ni ɲamatɛri ni u y'i sanctionné n'a ka bon parce que fautes tɛ kelen ye côté administratif ninnu bɛ yen nana retard ni na ka moto tun tiɲɛna fɛn ninnu dɔw bɛ yen an bɛ se ka delili k'o la parce que hali lahara kama bɛ yen mais suɲɛni ka se niveau dɔ ma tan i kan ka gɛn policier ka ye suɲɛni a bɛ fɔ ko circonstance aggravante parce que e ma kan ka y'a la siga foyi t'a la ale ka ɲangatiri ale mɔgɔ min ye simple ye kelen tɛ dɛ dɔw b'a fɔ ko polisiden don ko polisi non polisiden yɔrɔ ye an ka n'o fɔ ne yɛrɛ tɛ polisiden ye sɔn tɛ kɛ polisi ou bien siga foyi t'a la n'a fɔra ko polisidenw dɔrɔn ka kɛ polisi est ce que anw minnu tɛ polisiden an tun bɛ k'a ye wa ayi bon polisiden ɲuman minnu bɛ yen n'olu bɛ k'a ɲini an ye kuma dɔ fɔ k'a ɲɛsin olu ma malidenw don a b'u tɔɔrɔ o kumana o kuma ninnu b'a ɲini aw fɛ a kana olu don debaw la mɔgɔ ni bɛ bɛ polisi ko ala y'a latigɛ mɔgɔ bɛ ɲinɛ o de fana kɔ o de bɛ i b'a laɲini kɛ ni ala m'a latigɛ i tɛ k'a ye dɛ abada mais ni ala ko k'e bɛ kɛ polisi hali tile kelen bɛ k'a ye mais bɛɛ jogo de b'i kɔ siga t'a la n'i ka ɲi i bɛ fɛn caman sɔrɔ n'i ma ɲi i ye sonyani min kɛ ou bien n'i ye waleya jugu min kɛ o de bɛ taa n'i ye o t'o fɔ bɛɛ ye o tan don o kumana an b'a ɲini fɛ a k'a faamu aw kana mɔgɔ kelen ka acte ta ka bɛɛ lagosi a ma ɲi o de bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ n'an ko journaliste bɛɛ ma ɲi a bɛ ma sɔrɔ siga t'a la siga t'a la mais pourtant kolonw bɛ yen kolonbaw yɛrɛ bɛ aw fana cɛ la ou bien o tiɲɛ ye o kumana an kana to ka bɛɛ lagosi ou bien k'a fɔ an bɛ taa commissariat dɔ attaquer parce que polisi kelen ye nin kɛ n'an taara commissariat attaquer marifa minnu bɛ yen marifaba minnu bɛ yen jɔnw fana b'u profiter k'o marifabaw de ta ka tila ka an bɛɛ lajɛlen attaquer n'a ye tiɲɛ don o kumana an ka to ka an dusu la sara jamana an b'o de kan ko caman bɛ yen olu bɛ ka kɛ sara bunakun kan ko dɔw fana bɛ kɛ anw fana na minnu bin bɛ kɛ anw fana kan siga t'a la ɲɔnɔ commissariat sara cogo min na k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ depuis le 19 septembre ka se bi ma dɔw cɛ don dɔw fa don dɔw baarakɛɲɔgɔn don a bɛ sigida dɔ de la walahi mais aw kan k'anw dɛmɛ o fana kɛlɛli la o tiɲɛ n'a nkalon an ka bɔ o kalama sa siga t'a la an y'a mɛn mɔgɔ 50 kɔ minɛna mais bi mɔgɔ joli b'u bolo anw tɛ bilali kɛ dɛ an bɛ minɛni kɛ ka di mais anw tɛ bilali kɛ ɲɔnɔ commissaire ta e y'a fɛ ko kiiri tigɛra wa ayi a ma mɛn le 19 septembre mun natɔ filɛ nin ye o bɛ bɛn a san 3 ma foyi ma kɛ o kumana commissaire ka saya bɛ se ka kɛ tan jamana kunturu kan wa parce que anw fana tɔɔrɔlen don dɛ anw fana tɔɔrɔlen don dɛ enquête bɛ jɔn bolo polisiw wa enquête tɛ polisiw bolo polisiw tila enquête bɛ Segu tribunal la ni mun minɛ ne y'o de f'i ye n ko anw tɛ mɔgɔ bila an bɛ mɔgɔ minɛ de k'a di kiiri tigɛbagaw ma anw tɛ kiiri tigɛ siga t'a la yɛrɛ ka kiiri tigɛ siga t'a la o sababu la an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ dɔ de fana ka sara dɔ de fana balima sara siga t'a la Mali baarakɛla dɔ de bɔnɛra nin na f'a ka commissariat kɔnɔ a don a tun tɛ ka mugu ci cogoya bɛɛ la a kɛra nka ko k'aw kana mugu ci aw kana mugu ci o ma mugu ci ale yɛrɛ kɛra sara ala ka hinɛ la an bɛ taa jamu ala k'a nɔgɔya ya rabi b'a ɲini fɛ aw ka réseau fana ka an dɛmɛ ni ala sɔnna ma dɔ bɛna se an bɛna marche ba dɔ organiser polisi kɔnɔna na ka taa ministère de la justice la ni ka taa ɲini polisi ka dossier fɛn fɛn bɛ tribunal la yen an fana b'a ɲini kiiri ka tigɛ sa an ka bɔ tiɲɛ kalama sa Buguna an y'a mɛn fɛnɛ dɔgɔkun tɛmɛnen nara ko polisi dɔ fɛnɛ u taara o bɔnɛ a nin na o fɛnɛ ko bɛ cogo di o n'a ɲɔgɔn caman fila de kɛra yen fila i y'a ye effectivement n ka cɛ information caman b'i bolo dɛ i ye enquêteur finitigi ye ne ye enquêteur finita ye e de fana ne formé dɛ ayi Buguna wagati dɔ la a kun ye wulikajɔ caman kɛ k'a fɔ ko aw bɛna
taamaw ni fɛn dɔw kɛ yala a ko bɛ dabolo jumɛn na bi ka tagama bolo da kan an ka moyen de pression kɛ gouvernement kan ahɔ bon tun kɛra parce que coronavirus wari ko ni an fa cɛkɔrɔba muso bɛ fanga la n'a bɛ fɔ ma ko IBK o tɛ wari ko min fɔ u ye dɔɔnin d'an ma bɛɛ m'a sɔrɔ o tɔni fana tun bɛ n'an b'a fɔ ko relégat o relégat tɔ tun bɛ yen et en même temps mɔgɔ minnu ni o élection kɛra n'a pan kɛra mɔgɔ minnu kunna o n'a ɲɔgɔn caman mais wari a bila yɔrɔ min na sisan wari bɛ politique direction la a ma di mɔgɔ si ma fɔlɔ tabarikala wari bɛ yen an b'a da dɔn o tɛ a ye k'u b'a jɛngɛ ko a y'a bila a nɔ na parce que an b'a da dɔn o tɛ direction ye dɛ o bɔra faama wɛrɛw yɔrɔ minnu bɛ taa trésor la parce que an ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ a banna u bɛ ɲinɛ o de kɔ an ye policiw de ye o kɔni o ta ye o kumana wari kɔni a bɛɛ dafalen bɛ police direction na ni ala ye dugu ɲuman jɛ n'a bɛ kɛ cogo min na o kɔfɛ an kan ka foli min fana kɛ an b'o kɛ souvent n'i ye ko dɔw laɲini kɛ n'a sabatira i kan k'a fɔ o fana ye hɔrɔnya dɔ ye ko terrain fana bɛ ka di aw ma dɛ terrain tɛ ka d'a ma dɛ mɔgɔ dɔw de terrain juru don an na a kuma bɛ ka fɔ dɛ ko terrain dira aw ma a tiɲɛ ye jumɛn ye n ko terrain ma d'a ma dɔw de ye terrain juru don an na tabarikala a n'a dira an ma kelen tɛ organisation i b'i ka organisation n'a fɔ aw ka resto bɛ se ka terrain ta k'a di baarakɛlaw ma siga t'a la aw bɛ se ka terrain ɲini k'a di aw ma a b'a tigɛ aw sara la siga t'a la o tɛ komi i n'a fɔ a y'a dɔw ma fu dɛ o n'a ɲɔgɔn an y'olu projet dɔw sɔrɔ Sénégal autonome Bulangu parce que n'i bɛ ɲɛmɔgɔ la n'i ka fanga bɛna ban koba dɔw kɛ i ka sɔrɔ ka taa o ye ta ye parce que ne tɔ ye san 2 ye n bɛ fɛ ni n taara don min na mɔgɔw k'a lakale filɛ dɛ ka Bugula ninnu to yen u bɛ nin kɛ ayi Buguna yɔrɔnin dɔw bɛ yen n y'a dɔn i m'a yɔrɔ faamu n'o ye logement sociaux ko ye voilà a y'o kɛlɛ mun kɛ PTFM kelen in na o kɔni o ɲɛnabɔra o ye Jalakɔrɔbugu o ye so de mais mɔgɔ bɛ don a la de minnu ko u b'a fɛ wa tɛ se ka mɔgɔ jagosa ka don ko la wa a fana bɛ tile u sara la siga t'a la o ye so ba kelen gouvernement y'o accordé ye o ye faveur fitinin dɔw kan ye o ka ɲi hali n'a sɔrɔ belebele bɛ kan ye bon an b'u fana fo la aw ye cérémonie de kɛlen ye kalo daminɛ na ni ala sɔnna a ma ni ala sɔnna a ma n bɛna don dɔ la ka taa ɲɛfɔli kɛ yan y'i ta ye o b'a fɔ cogo min na yan y'i ta ye n b'aw ka bila la i Danbɛlɛ Sam ko k'i fo k'a ye n bila k'a di ɲɔgɔn bolo k'a ye n bila a kunsigi de bɛ ka caya sisan komi anw ye arasaw ye o bɛ faamu merci Bugula merci beaucoup a b'i fo Jakinɛ i ye mɛnni kɛ Sam Sababali a fana ye mɛnni kɛ ko maa ni jugo kolon min bɛ na polisiya la Gimala Keyita k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka Bamakɔ ani a lamini ko a denmuso ko o tununa Sabalibugu a kɛra hôtel Olympe fan fɛ denmuso in yɛrɛ tɔgɔ ko Ma Keyita k'a si bɛ t'i jɔ san 8 ka taa bila 9 na maa farilajɛ don ko a bɛ bɔ waati min na mana bulama o dɔ tun bɛ a bolo ko a nalen kura don ni ka bɔ Kita ko ni maa o maa de kɛra kibaruya sɔrɔ fɛn ye den kofɔlen in kan i ka weleli kɛ 93 03 98 02 walima 76 22 69 29 Sam kuma b'i bolo Buguna allo allo Traoré Mohamed Dramane voilà an b'a ta sira dɔ in fɛ an bɛ Mohamed ta sira dɔ in fɛ Bakare a tulo banna ka foli di a ma tabarikala Bakare a sababuya la comme un tribunal procureur président du tribunal ka bɛɛ la siwisiw u bɛɛ fo Bakare a tɔgɔ la a tulo banna nin wagati in na tabarikala Jakinɛ ye Buguna ka kuma mɛn i bɛ jumɛn d'a kan Burama Buguna ye kuma dɔ fɔ a bɛ mɔgɔ a b'i gɛ i kamana la jamana in a ko tacogo dɔ i jɔ an ka Mohamed ta fɔlɔ Traoré Jalo somaw bɛ di n bɛ Ala tanu somɔgɔw basi t'u la tabarikala an ye hakɛto ɲini maaw fɛ o diyara n ye sabula an kun ye layidu ta k'a fɔ an bɛ i bisimila bi a kɛra ten nka aw bɛ ca min na kow ka ca kosɛbɛ aw ta t'aw yɛrɛ ye vraiment a bɛ ten cogo la ni Ala sɔnna a ma
Oh, ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo ka kila bi kiiri walima sariya bunakun kan o de ye k'a fɔ CNT ni o ye an ka bulonbaladege ye u ye laɲini kɛ k'a fɔ haute cour de la justice ko o sigi sen kan o ka baara o bɛnnen don mun ma o ye n ka ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan yala u y'a ɲini cour constitutionnelle de fɛ wa walima cour suprême. D'accord, mas i ka ɲininkali diyara n ye n bɛ fɔlɔ k'i fo a diyara n ye ka Jangina fo ka n terikɛ fo Sam Samabali i terikɛ kɔrɔ n terikɛ don mas a ka ca Ala fɛ terikɛ kɔrɔ t'aw na koyi surtout ni Sam ni ɲɔgɔn cɛ bon ale non terikɛ kɔrɔya tɛ yen c'est un libre penseur ok olu tɛ maa kɛlɛ o maa de b'olu kɛlɛ ka bila i yɛrɛ la donc n b'aw bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye ka Peace FM lamɛnjɛkulu bɛɛ fo ka hakɛto ɲini kɛ jama fɛ a kun ka di n ye n ka n yɛrɛ sɔrɔ plateau kan siga t'a la walasa an ka wagati fɛrɛlen sɔrɔ parce que nɛgɛjurula kuma ani i bɛ plateau kan danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la nka komi an bɛ jamana ka baara la an yɛrɛ y'a ɲini mɔgɔw fɛ n'i bilala jamana ka baara la i ka kɛ i ni i farisogo siga foyi t'o la fo k'a fɔ i y'a kɛ donc n'an yɛrɛ bilal'o la a ka kan an k'o taamasiyɛn yira o de y'a to an bɛ wuli ka jɔ nin cɛsiri la kuma dɔ la hali sɔrɔli ka gɛlɛn kanubagaw bolo nɛgɛjuru la kuma dɔ la dɔw b'a faamu dɔw t'a faamu n bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ i ye ɲininkali min kɛ k'a fɔ ko CNT ye laɲini kɛ k'a fɔ ko haute cour de justice ka sigi n'a sɔrɔ u y'a ɲini cour suprême de fɛ walima cour constitutionnelle de fɛ u y'a ɲini cour constitutionnelle de fɛ cour constitutionnelle ka da kan cour constitutionnelle de ka baara ye k'a lajɛ sariya minnu bɛ ta jamana kɔnɔ o sariyaw ni o ni constitution bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na walama o ni constitution tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na donc danfara bɛ cour constitutionnelle ani cour suprême ka baara ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ danfara bɛ conseil constitutionnel ani cour constitutionnelle fana ka baara ni ɲɔgɔn cɛ conseil constitutionnel tuma dɔw la mɔgɔw bɛ o fana bɛ yen ɲɔgɔn na conseil o tɛ Mali kɔnɔ mais yɔrɔ dɔw la anw ka cour constitutionnelle bɛ baara min kɛ olu ka conseil constitutionnel de b'o kɛ ka danfara min bɛ conseil constitutionnel ani cour constitutionnelle cɛ conseil constitutionnel ale bɛ avis de di ale bɛ hakilila de di ko la ale hakilina tɛ sariya ye mais min ye cour constitutionnel ye ale bɛ hakilila de di ale hakilila ye sariya ye a bɛ fɔ min ma ko arrêt i b'a mɛn ko cour constitutionnel ka arrêt mais conseil constitutionnel ka arrêt tɛ yen conseil constitutionnel ka avis de bɛ yen ninnu ye fɛnw ye a ka kan n'an ye wagati sɔrɔ wagati y'an labɔ ninnu kan ka walawala dɛ an ka ninnu walawala wala an yɛrɛ ma bɛrɛ kalan dɛ an ye fitinin min tɔmɔ an karamɔgɔw nɔfɛ ni Ala ye an minɛ sabati k'o fɔ ko ɲuman d'an ma an b'a essayer ka ɲɛfɔli k'o la ni Ala sɔnna donc i ka ɲininkali jaabi ye min ye laɲini kɛra cour constitutionnelle de fɛ k'a lajɛ komi baara bɛ ka kɛ bi ni charte de la transition ni ani constitution donc cour constitutionnelle de dun kan ka kɔlɔsili kɛ sariya minnu bɛ ta n'a sɔrɔ o ni constitution baara bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc o de ye k'a lajɛ la conformité des lois avec la constitution donc comme haute cour de justice bɛ constitution de kɔnɔ mais a tɛ charte de la transition kɔnɔ haute cour de justice ale de ye kiiribulon ye kiiribulon min tɛ kiiribulon sigilen ye nka a kiiribulon bɛ sigi de ka kɛɲɛ ni wagati dɔ ye ka kɛɲɛ ni kibaruya dɔ ye n bɛ n dama suɲɛyɔrɔ la ka kuma dɔ fɔ tuma dɔ la mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ Mali constitution ma dɔw ta ye dɔnbaliya ye dɔw ta ye fili ye dɔw ta ye ŋaniyajuguya ye haute cour de justice ale bɛ i b'a fɔ tubabukan na an b'a fɔ kulu min ma ko commission ad hoc ko dɔ de bɛ na a bɛ sigi nka a tɛ sigi ka bila a tɛ sigi ka bila ale tɛ sigi ka bila ale bɛ sigi ko dɔ de kama n'o ko banna a bɛ taa ka sira fɛ ni ko wɛrɛ nana min bɛ a sigili ko fɔ a bɛ segin ka na sigi o de y'a to n'i ye Mali institution ta Mali institution ye institution 8 ye a institution 8 bɛ daminɛ président de la république la kana gouvernement na kana assemblée nationale la kana cour constitutionnelle la
kana haute cour de justice la kana cour suprême na kana conseil constitutionnel économique et social la ni yolu lajɛ i b'a ye k'a fɔ depuis 92 institution ninnu tɔw bɛɛ kun sigira fo ka tɔ kɛ haute cour de justice ye mɔgɔ dɔw hakili la ko sariya sɔsɔ don sariya sɔsɔ tɛ sariya sɔsɔ tɛ ka da mun kan députéw de bɛ haute cour de justice composé député 9 ani dankan 9 olu de bɛ sugandi k'olu bila haute cour de justice la haute cour de justice ye kiiribulon min ye mɔgɔ minnu bɛ jamana baara la ni birifini b'u kan min bɛ u tanga u ka minɛ sariya bolo kan i n'a fɔ anw bɛ minɛ cogo min na n'o ye président de la république ye n'o ye premier ministre ye ani gouvernement membre tɔ bɛɛ a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko ministre ni waleya dɔ kɛra sariya y'a ye k'a fɔ waleya min ni a tigi y'o kɛ k'a to a ka ministeriya baara la walama présidenya baara la parce que fo danfara fana ka kɛ ministre wagati min na a bɛ ministeriya la ani ka kɔn yan'a ka kɛ ministre ye ani a bɔlen ministeriya la o wagatiw ni ɲɔgɔn cɛ misaliya la n'a sɔrɔ ministre ye ko dɔ kɛ tiɲɛni wale la k'a sɔrɔ a ma kɛ ministre ye fɔlɔ hali k'a to ministeriya la n'a nɔ ko k'a bɛ minɛ o sariya tɛ tɛmɛ haute cour de justice ɲɛkɔrɔ parce que a tɛ a ka ministeriya concerné o bɛ a yɛrɛbakun de concerné walama a bɔra ministeriya la a ye waleya dɔ kɛ min n'a ka ministeriya tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o la kiiri diyagoyalen tɛ ka tɛmɛ haute cour de justice fɛ walasa k'ale nɔ minɛ ka d'a kan a ko kɛli o sirilen tɛ a ka ministeriya wagati baara la o danfara fana kan ka dɔn nin danfara kan ka dɔn dɛ donc maintenant ɲininkali ye mun ye haute cour de justice ni ale saisira ale bɛ kalata de kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ n'a y'a jigiya k'a fɔ i nɔ kan ka minɛ n'ale ye kalata kɛ kalata min kɔnɔna la ni wasadenw bɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ni ɲininkali min kɛra anw na ka kɛɲɛ ni minisiri karisa ye walama jamana ɲɛmaa karisa ye k'a to a ka baara kunna k'a ye tiɲɛni kɛ anw b'a jigiya k'a fɔ tiɲɛni wale don o tuma anw sɔnna sariya ka a nɔbɔ n'o kɛra a bɛ bila sariyatigiw ka bolo kan nka n'o ma kɛ masindara bɛ yen f'olu de ka jɛn n'a ye n'olu ma jɛn n'a ye n'a taara sira dɔ fɛ a bɛ kɛ binkani ye n bɛ fɛ ka min fana dɔn Mohamed o maa 9 in députéw wajibi don u bɛɛ ka kɛ sariya dɔnbaga ye wa wajibi tɛ u bɛɛ ka kɛ sariya dɔnbaga ye constitution b'a fɔ cogoya min na nka sariya dɔnbagaw bɛ u la maaw b'o la minnu bɛ ta n'u ye sariya dɔnbagaw ye nka u tɛ kiiritigɛlaw ye dɛ nka u bɛ sariya baara dɔn u bɛ sariya dɔn olu bɛ se k'a dɔn kuma min dara an ɲɛkɔrɔ n'a ni sariya bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na walama ni sariya tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na nka u tɛ kiiritigɛlaw ye dɛ hali n'a sɔrɔ misaliya la maa min bɛ yen k'a fɔ ko kiiritigɛla don ni a ye kiiritigɛ baara to yen walama yɛrɛ an k'a kɛ a taara retraite la ka segin ka na politiki sira fɛ ka na don wasabulon kɔnɔ ale ka bila haute cour de justice la ni kuma in nana ale b'i hakilila fɔ ka kɛ ni sariya taabolo ye nka a tɛ se ka kiiri tigɛ ko parce que ko kiiritigɛla kɔrɔ don k'a bɛ wasabulon kɔnɔ dɛ a tɛ se ka kiiri tigɛ o la a tɛ se ka kiiri tigɛ a bɛ hakilila de di ka kɛɲɛ ni sariya taabolo ye maintenant maa 9 in ani ko u ka dangan 9 min fana bɛ ta yala n'olu y'a lajɛ k'a fɔ i bɛ se ka bila kiiri ka bolo kan i bɛ segin ka na tribunal ordinaire dɔ kɔnɔ de wa walima olu yɛrɛ de bɛ kiiri in tigɛ tuguni olu tɛ kiiri in tigɛ ni olu ye sɛbɛnfura lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ olu b'a bila ka taa cour suprême de la o de ye sariyaso bɛɛ la sanfɛ da ye Mali kɔnɔ n'olu y'a bila ka taa yen o de b'a lajɛ sisan e ye waleya min kɛ Mali sariya la ni kiiri ko k'a bɛ boli e nɔ kan a bɛ fɔ fɛn ma ko compétence territoriale o bɛ kiiri ko la c'est à dire ko dɔw bɛ yen ni o kɛra maa min ka kiiri bulon o bɛ bunakun min kan o kɔnɔna la o kiiri bulon dɔrɔn de yamaruyalen don k'o tigi nɔ bɔ tabarikala o ni fana privilège de juridiction n'o ye maa dɔw bɛ yen n'i ye olu nɔ minɛ olu tɛ se ka kiiribaga bɛɛ fɛ
jatemina de bɛ kɛ k'a fɔ nin ko in bɛ cogoya min na ani nin karisa in bɛ cogo min an ka kiri in bila nin kiri bulon ka baara sira kan ani an ka nin kiri tigɛla ninnu a ka ɲini olu k'a kiri donc a bɛ fɔ o ma privilège de juridiction o bɛ maaw ye minnu ye minisiri kɔrɔw u ka baara hukumu kɔnɔna la ni mun fɔ tan ani avocats ani magistrats yɛrɛ ani huissiers minnu ye sariya baarakɛlaw ye les auxiliaires de justice mɔgɔ minnu ye olu ye les membres de la famille judiciaire privilège de juridiction bɛ olu kan tabarikala o ni kiri tɔ ninnu an b'a fɔ ma procédure ordinaire ninnu o n'olu tɛ kelen ye parce que olu ka procédure o bɛ bila sariya hukumu kɔnɔ i b'a fɔ ko procédure extraordinaire de donc olu ka juridiction privilège de juridiction bɛ olu ye min tɛ e ni ne ni Sam ni Jangina ye tabarikala Sam ni ɲininkali b'i fɛ excellent ka foli di i ma a diyara n ye ɲininkali min bɛ n bolo ka kɛɲɛ ni cour constitutionnel tun y'a fɔ ko an ka CNT kɔnɔmaw k'u tɛ se ka wele ko député ko ka d'a kan ko kala taara maa minnu ye k'olu de ye député ye haute cour de justice dun a fɔra k'a bɛ composé par les membres de l'Assemblée nationale et l'Assemblée nationale est composée par des députés est-ce que haute cour de justice a bɛ se ka sigi ni membre de l'organe législatif ye k'a sɔrɔ maa minnu n'u ma élu wa Mas Jangina n ko Jangina Sam ye ɲininkali min kɛ sisan ɲininkali nafa ka bon nka a jaabi bɛ gɛlɛya ne ma ka da min kan a bɛ faamu o ye ko in yɛrɛ bilala kiri bolo ka na hali ne tɛ a kiri kɛbaga ye ne bɛ cogoya min na ni ne ye hakilila di a kan o man ɲi donc ne hakilila bɛ se ka faamuya cogoya wɛrɛ la min ni kiri kɔnɔ kuma ni o tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na donc Sam ka ɲininkali in diyara n ye nka bi n bɛ yɔrɔ min na ani ɲininkali cogoya yɛrɛ kama n bɛ yafa deli a fɛ ani an lamɛnjɛkulu fɛ ani aw yɛrɛ bɛɛ fɛ a bɛ t'i fɛ yen de o i b'a jaabi d'a ma ye ni ɲininkali to yen ni Ala sɔnna a ma Tarawele komi a bɛ sariya ka bolo kan ka ban a banna minnu ka baara de don olu ka mun hakilila fɔ a la n'olu ye min fɔ ale ni ne an bɛɛ ye républicains ye an bɛɛ démocrates ye an bɛ tugu o kɔ peut-être hali ni fɛla wɛrɛ b'an na min tɛ o ye o ye jamana fana sigi cogo ye siga t'a la voilà k'i fo a diyara n ye Tarawele merci n b'a segin an ka taa kuma tɛ nin ye Sam nka Amadu Mayiga a ye bataki bila ka na Amadu Mayiga CNT Amadu a bɛ a ye bataki bila ma kunnafoni don a ko cour constitutionnelle ko CNT ma a ɲini a fɛ k'a fɔ ko haute cour de justice ka sigi ko nka ko CNT kɔnɔ maa dɔw k'olu kɔni ŋaniya don k'a to dogo k'olu ŋaniya yɛrɛ de ye haute cour de justice a ka se ka sigi donc CNT ma a ɲini officiellement mais ko CNT kɔnɔ maa dɔw olu ŋaniya don a ye bɛn kɔni b'a la ko nka bɛn b'a la ko u ka ŋaniya in fana ko ye ka se k'a ka minnu ye wari kɛ n ta ye ka faso wari ka a basakili ta k'a kɛ bafa ani kilicɛ ye ko yaasa olu ka se ka minɛ cogoya min na ko a bɛ ka kuma wagati min na dimanche u tɛ kalo tile 8 CNT ma bataki bila ka taa cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ ko an ka haute cour de justice anw bɛ fɛ ka sigi ko nka dɔn ŋaniya don o bataki bila ka na CNT ma bataki ci nka CNT kɔnɔma dɔn ŋaniya don a ka sigi nka bɛn kun ko k'u ye a sɛnsi k'a ko bɛna kɛ tile fila bɛn y'a fɔ yan u fila bɛ kɔni CNT ma ye ayi Amadu ka kuma jɛlen don a jɛlen don min na c'est à dire bɛn ninnu y'a ɲini bɛn ninnu ye CNT maaw ye nka officiellement CNT yɛrɛ de ma a ɲini a kɔnɔma dɔw de y'a ɲini nka CNT ɲɛmaayaso yɛrɛ m'a ɲini ni kuma bɛ faamu tɛ yan olu m'a ɲini nka a kɔnɔmɔgɔ dɔw de y'a ɲini. n'i ye Sori ka programme lajɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen baara bɛ gɛlɛya. n'i ye Sori ka programme lajɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen baara bɛ gɛlɛya kojugu. cɛ i bɛ ka taa yen tuguni yan. o yɔrɔ jumɛn ye péage ya o yɔrɔ jumɛn ye musaka mun ni e ni ne b'a kuma fɔ don o don ko k'a ko lajɛ équipement militaire a ko bɛ sɔn ka don secret défense kɔnɔ dɛ. a bɛ bɔ a kɔnɔ.
n'o kɛra kiiri t'a la o. mais sisan cigarette tɛ fa. a bɛ bɔ a kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka i si kɛ ka mɔgɔw joli min ko cigarette tɛ fasi quoi an ka bɔ olu ko ninnu kɔnɔ. n'i ye programme min kalan a kiiri tɛ se ka kɛ dɛ. a ma nɔgɔn. n'i ye programme kalan. bon c'est bon an ko yɔrɔ to yen. sinon Amadu ye mun fɔ kabini dongo komi e bɛ ka kibaruya di ne b'un bolo i b'a sɔrɔ kibaruya kura dira a la sinon kabini a bɛ tile 3 bɔ a kɛlen don ka ni bataki kelen a ye mun caman ye a kɛlen don k'a bila a ka bɔlɔlɔ kan ne ko maa dɔw de kɛlen don CNT conseil dɔw ne kɔni b'a jigin Abubakar Sidiki Fɔnba ale b'a la. a bɛn b'a la bɛn y'a ta fɔ. voilà Abubakar Sidiki Fɔnba b'a la parce que a y'a jira k'a fɔ ko CNT maa dɔw bɛ yen bi na tiɲɛ la minnu kalekan don minnu ye Mali nafolo dun. ko k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya loi de programmation militaire ni Fɔnba ye ɲɔgɔn ye don min na déclaration kɛ don Piaget kɛ don a y'a fɔ k'u ye cour saisi k'u bɛna cour saisi après donc n b'a dɔn u y'a saisi mais a kɔni b'a la mais ne kɔni bolo c'est salutaire an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ka ɲi. a ka ɲi mun na a ka ɲi dɛ a ka ɲi dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ne kɔni kabini cɛ immunité ko ninnu ka bɔ a la sa mɔgɔw b'a fɔ c'est illégal ka birifini bɔ dɔw kan sa an ka dɔw ye kiiri ɲɛkɔrɔ ci sa voilà illégal illégitime o bɛɛ fɔr'u ma yan mais tiɲɛ yɛrɛ u ka mɔgɔ mun ye ni hakilina ta ne bolo a mɔgɔw kan non il faut les saluer a mɔgɔw kan ka ɲini k'u dɔn parce que tiɲɛ na an bɛ bɛn ɲininka bɛn ni tɔgɔw fɔ an ye Mali nafolo a buru jara quoi Jaginɛ a buru jara a kiiri ka kɛ a ka kɛ dɛ o ka di e ye o dogolen tɛ o ka di ne ye a dogolen tɛ a ka di Masi ye wa maa o maa tulo b'an na a ka d'a caman a dogolen tɛ dɛ Masi nka n'a kɛra a bɛ bali ne la a ka di ne ye kojugu i ka kuma ye tan ye koyi n'a kɛra bali i ka kuma ye tan ye parce que hali sisan nɔ Mohamed bɔra ka kuma mun fɔ Mohamed y'a jira k'a fɔ ko n'a taara tagabolo dɔw fɛ k'a bɛ don sariya sɔsɔ kɔnɔna la ça veut dire que dɔwɛrɛ tɛ hali dongo ne y'a kuma fɔ Mohamed banamini dɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen k'u to ministère la dɛ fo sariya yɛrɛ de ka ta k'a banamini bɔ yen donc ni mun ye mun kɛ o nɔ ka minɛ bon problème min ye yan voilà nin décision sugu a fɔ a ma de ko décision politique a tɔgɔ dɔw ye quoi ouais nin décision sugu décision politique de si y a la volonté politique de lutter volontairement foyi t'a jɔ depuis i bɛ ka bɛ yen an y'o fɔ i bɛ ka ye depuis Sumaworo le premier ministre ye an y'a fɔ mun bɛ ka fɔ n'a ko ka d'u ye o b'a kɛ koyi ka bubu na an ko n'a ka d'u ye a bɛ kɛ koyi nka est ce que volonté ko don dɛ a bɛ kɛ ka bali ne kɔni na parce que n'i y'a ta ka donc n'a kɛra ministre kɔrɔ caman de bɛna minɛ yan baden a kɔni bɛ kɛ ka bali ne hali premier ministre dɔw b'a la hali président yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan o yɛrɛ bɛ se ka parce que avion mun sanna président mais ni a ma kɛ kɛcogo t'a la kiiri de e ne tɛ se ka sariya tigɛ o ayi n bɛ fɛ k'a dɔn ni cour constitutionnelle ma jɛ n'a ye sisan a bɛ bila ka député kura nataw kɔnɔ olu de b'a kɔnɔ ayi cɛ u ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔ sa jɛnna n'a ye cɛ u ka ɲɛnabɔ transition kɔnɔ sa hali cour constitutionnelle jɛnna n'a ye maa minnu bɛ taa mais n'a kɛra o b'a sɔrɔ campagne b'a sɔrɔ dɔw bɛ kaso la dɛ n bɛna kuma dɔ f'i ye n'a kɛra kɛcogo la n bɛna kuma dɔ f'i ye a ka ɲi u k'a kɛ walayi cour constitutionnelle k'a fɔ ko CNT k'a sigi ni cour constitutionnelle y'o fɔ CNT bɛna a sigi mɔgɔ minnu bɛ taa kɔnɔ o tɛ CNT mɔgɔ bɛɛ ko mɔgɔ 9 don ɔ mɔgɔ 9 bɛ taa kɔnɔ e b'o mɔgɔ suguya dɔn wa mais ayi dɛ minnu y'a ɲini u ka olu mɔgɔw bɛ dɛ wa an bɛ kelen fɔ cɛ maa ɲɛnamaw bɛ CNT kɔnɔ koyi mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ yen a caman bɛ yen wa an bɛ kelen f'i ye cour constitutionnelle t'a fɔ yɛrɛ ayi dɛ non ça je ne peux pas ayi kan'o fɔ ayi o to yen so ne bɛ dalilu de ayisa Mohamed bɔra ka nin yɔrɔ de éviter Mohamed tɛ ne ye o ayisa non c'est bon Mohamed de tɛ se ka jaabi di yanni ka jaabi bɛ bolo awɔ c'est bon ne b'a faamu cogo min na c'est bon i ye mun fɔ ko n'a kɛra ko ministre kɔrɔ caman bɛ yen k'olu bɛ yen a bɛ se ka hali ayi i b'a dɔn min ka di ne yan i kɔnɔ c'est à dire dɔw ye jamana foroba wari cɛ a cɛ de k'a d'u bolo fila la quoi ne bɛ fɛ ka mun fɔ olu dɔw bɛ fɛ ka k'an ka président ye tuguni ka sira bari olu ɲɛ ne bɛ fɛ ka mun fɔ maa dɔw bɛ yen dɔw solilen don ka bɔ dɛ mais n'a ko kɛra tile bɛ ga olu la u bɛ boli ayi tile yɛrɛ bɛ ga olu la parce que u solilen don ka bɔ mais n'a ko ne kɔni ka laɲini ne ka ala deli mɔgɔ minnu kɔni ye nin ŋaniya ta CNT la ne bɛna maaw ɲini ne b'u fo u ka ŋaniya ɲuman non c'est très bien Mali ma très bien bon a kana kɛ tɔgɔ ɲini baara ye an k'o fana fɔ ka d'a kan ayi tɔgɔ ɲini tɛ a kana kɛ tɔgɔ ɲini ye ayi jamana n'i ye nin ŋaniya ta dɔrɔn tɔgɔ ɲini tɛ a kana kɛ ayi nafa ɲini ye ka ɲɛsin yɛrɛ ma jamana nin tɛ tɔgɔ i ɲini sa jɔ an ka jamana kuma bɛ sɔrɔ i jɔ an bɛ fɛ ka kɛ ka sɔrɔ ayi jɔ jamana kana nin kɛ tɔgɔ ɲini sa ayi jɔ sa n bɛna kuma dɔ f'i ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la mɔgɔ tanunba Mali kɔnɔ ayi a ma ɲi minɛ a ma ɲi minɛ mais donc sisan n'a kɛra a kana kɛ tɔgɔ ɲini ye ne ka ala deli min ye ne ka faamu ne bolo cour constitutionnelle k'a ka aval d'u ma an ka baara kɛ cɛ o bɛ ɲɛ sa bon n'a baara kɛra
maa caman bɛ gɔliwuli ni gulokiba cɛ ka fili don ni fugulan kirikara don na cɛ a bɛɛ bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kiri ɲɛ ma n'i ye Maïga ka kuma na mais CNT yɛrɛ ma cour siège fɔlɔ a CNT tɛ sa tɛmɛ o to sa a mɔgɔ kelen tɛ ka cour siège o a yɔrɔ to sa a bɛ fɔ yɔrɔ to sa n ye fɔma ɲininka fɔ ko a CNT kɔnɔ a mɔgɔw de bɛ yen a mɔgɔ conseil damadɔw don dɔw bɛ ka fɛn ka na u y'a yira dɔw la dɔw ko k'a ka ɲi dɔw yɛrɛ bɛ fɛn ka na a ko la hakilina la mais hakilina kɔni taara yira cour la sisan donc ni cour y'i ka fɛn di an b'a jigiya n bɛ fɛ ka min jɛya ni hakili b'a la Sumelu Bube étant premier ministre a dilan ka cour constitutionnelle saisi ko élection tɛ se ka kɛ ko ka dɔ fara délai kan voilà donc cour saisi togoya de b'o la awɔ a mana kɛ cogo cogo sa minnu bɛ miiri faso la u bɛ fɛ ko kiri ka kɛ u bɛ fɛ tiɲɛ ka dɔn nka fanga tɛ olu la ka sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin cour ma saisi togo de bɛ cour la c'est vrai o ye mun fɔ kɛra donc Maïga ka kunnafoni o de kama i b'o kunnafoni i bɛ baara kɛ n'o mun na officiellement CNT yɛrɛ tɔgɔ la cour a ye an bɛ fɛ k'aw ɲininka est-ce que anw bɛ se ka donc président yɛrɛ de kan ka signer bon n'u bɛɛ bɛnna CNT ɲɛma ale de kan ka signer Diao ni ko b'a la k'i bɛ mun apprécier il se fait entourer par des gens qui connaissent le fonctionnement même de l'organe législatif a y'o mɔgɔ minnu bɛ organe législatif fonctionnement dɔn a y'olu kɛ ka entourer a y'o caman kɛ ka entourer quoi même tu vois i ka magistrat in comment dirais-je Nanakasi donc olu bɛ an ka cɛkɔrɔba yɔrɔ olu bɛ dɔnniya kɛ dɔnni b'olu la Aïssa tagabolo tilala o u b'a faamu donc olu mɔgɔ sugu n'olu b'i kɛrɛfɛ ko dɔw bɛ nɔgɔya i bolo ko dɔw faamu bɛ nɔgɔya i bolo a taga ɲɛ bɛ même Jarasuba a ka manière dɔ bɛ ne ta la mais Jaras mais député bulon a b'o fana même Gassama ye député kɔnɔ bulon baaraw a bɛ caman dɔn olu la Gassama wayi hali n'a sɔrɔ a ka baaraw kɛta man di ne ye Gassama ko kuma yɛrɛ de nege t'a la bilen wallahi ko ten mɔgɔ caman bɛ to ka a ɲininkali kɛ ko an ka kibaruyaw di Gassama an ye Gassama a ko kuma yɛrɛ de nege t'a la bilen Mali ko la k'ale yɛrɛ ye ko yɛrɛ ye cogo min na ale yɛrɛ kuma yɛrɛ de nege t'ale la bilen même Maïga a ka ko caman bɛ ne b'a contour la n t'o fɛ mais baara in kɛcogoya n'a faamuya n'a dɔnniyaw o b'a fana la même si j'approuve pas tout ce qu'il a tulo b'an na a bɛ fɛn fɛn kɛ ne ma jɛn n'a bɛɛ ye n ma sɔn a bɛɛ ma a dɔw yɛrɛ b'u sɔsɔ mais kunkolo min b'a la a bɛ min na a bɛ o faamuya a n'o tagasiraw a b'olu ko kɛ quoi donc ça il faut aussi kalanna accepter aussi Maïga kalanna mais je n'approuve pas tout ce qu'il fait non a kalanna et je combat certaines de ses pratiques mais a ka conviction b'a bolo parce que jamana ko la a kalannen don a n'a ka tasira don bɛɛ n'i ka faamu don n'a bɛ min na a b'o la quoi a ko un membre du CNT kulu mɔgɔ kelen o tɛ se ka cour constitutionnelle saisi nka institution kulu yɛrɛ baara da yɛrɛ cakɛda yɛrɛ n'o CNT o de bɛ se ka cour saisi donc cela est confirmé tabarikala ni baara mun kɛra mun ɲɛna don min an bɛ fɔ o sein du CNT mɔgɔw bɛ yen tiɲɛ na u ka baara ka ɲɛ ayi maa ɲɛnama caman bɛ yen koyi même si tu vois l'organisation même ayi maa ɲɛnama caman dɔw bɛ yen mais dɔw fana bɛ yen dɔw bɛ yen olu tɛ foyi la fɔ de ko n y'a bila ka da la dɔw kan ka gɔn yɛrɛ de olu tɛ foyi la ayi dɔw kan ka gɔn yɛrɛ de olu bɛ sunɔgɔ yɛrɛ de fɔ de ko n y'a bila ka da la ko dɔw bɛ yen olu bɛ wari fu ta de la Aïssa ko dɔw bɛ yen olu kan ka gɔn de ani tɔgɔ ɲini gɔn communiqué ba tɔgɔ ɲini u tɛ baara foyi la CNT kɔnɔ Cheikh Antita su in na ta ka di han su in na ta ka di minnu ko ko Faransi ka taa ani minnu ko ko Faransi kana taa an bɛn'o bila ɲɔgɔn na su in na ta o de bolokurun kɛlɛ tɛ dɛ dalu contre dalu a banna a bɛ ɲaga dɛ a bɛ ɲaga dɛ a bɛ guwan dɛ bolokurun tɛ dalu i ka dalu filɛ n ka dalu filɛ parce que an bɛ gɛlɛya ka bɛɛ Faransi voilà jɔn de dɔw ko ten k'an bɛ gɛlɛya dɔw kɛlen don k'an ka gɛlɛya bɛɛ da Faransi kun bon dɔw fana ko k'an yɛrɛ nɔ don k'an yɛrɛ nɔ don voilà donc bɛɛ n'i ka dalu don u bɛna sigi dalu contre dalu bolokurun tɛ quoi arabu ko ten wa man dalil voilà bita de ye merci suna émission tɔgɔ de wa man dalil merci na n'i ka dalu i k'a d'a ma ka wele bila professeur Sogore ma ka wele bila Jibril Diallo ma ka wele bila Musa Jara ma ka wele bila Sɛgɛ ma Musa Jara ko ka député kɔrɔ merci ouais yana to ka bon comme i bɛ ka yɛrɛ de y'a fɔ quoi Singleton non mais il s'est assumé à l'époque mais an n'a sɔrɔ ne ma diya ne ko n ko a bɛ ka tɔgɔ ɲini non il s'est mais ne ko a bɛ ka tɔgɔ de ɲini ne ka position o kunu fɔ bi
ka position député de tundo fanga ba de tuma la wakati a bɛ ka minnu fɔ k'olu fɛnw kɛ bon a y'a fɔ a ka parti yɛrɛ kɔnɔ a fɔ a ka patali kɔnɔ k'a fɔ assemblée kɔnɔ a kɛra sababu ye ko parti yɛrɛ a ko nana min nɔfɛ o kɛra accord ko de ye accord défense mani tubabu cɛ o dun tɛ signé député yɛrɛ ɲin'a ma e yɛrɛ député e ko k'o kɔnɔ ko ɲɛfɔ bon c'est bon quoi c'est bon ayi c'est bon suina Musa bɛ na voilà Adam cɛ tulo b'an na Garba ko k'i fo Sam wa e nga cɛ a bɛ Mali la de est-ce que Garba tɛ Dubaï Garba tulo b'an na Garba Dubaï cogo Garba bɛ yan a bɛ yan ayi Garba bɛ ɲɛna Dubaï wa bon Garba bɛ ɲɛna on s'en fout Sikaso de Garba André de Sikaso n'i ye mɛ da o ma a b'a faamu Mori tulo b'an na k'a Kulubali an b'a fo awɔ Mori awɔ a tulo b'an na nga Lecce fana tulo b'an na Cheikh ne voilà Cheikh Diallo ka taa misi mais masa an bɛ segin ka na dɔɔni non a tɛ dɔrɔn tɛ Cheikh Diallo la dɛ a dɔɔni de Togori Buna ye kuma min fɔ a ka kan an ka dɔɔni fɔ a la parce que bi bi in na tiɲɛ na polisi a bɛ ka taa a bɛ ka diya mɔgɔ ye ni polisiw taara an b'a jigiya k'a fɔ lakana mun bɛ yen lakanabaliya min n'an b'a kɔnɔ caman bɛ bɔ a la jamana kɔnɔna la mais n'a fɔra ko polisi minnu bɛ ka taa caman y'a fɔ ko polisi chargeur an ko chargeur tɛ n'a taara dɔrɔn i ye polisi de ye wagati ko kuma de ye chargeur ko kuma in ye yanni ka baara ɲɛdɔn sinon i ye polisi de ye an tilal'o la sa ayi Buguna y'o fɔ mais an bɛ fɛ ka mun fɔ Buguna y'o mun fɔ nin ye a ka kan polisi yɛrɛ kɔnɔna la an ye mun fɔ an ka démoralité a kɛcogo n'a kɛbaliyaw vraiment a bɛɛ ye kelen bi mais a ye da sera kuma dɔ ma mun ye commissaire ka sayako ye fo bi an da bɛ s'a ma yan kuma bɛɛ Mali enquête a sera wagati dɔ la enquête ka datugu a tɛ datugu voilà parce que hali n'a datugura an tɛ bɔ a kalama voilà marifa ciko kuma ni fɛn sugu minnu fɔra ne bolo bi san 3 kɔfɛ sinon tarata don voilà min ye président agressé commune de tribunal u bɛna conférence kɛ a kibaruya da an tulo kan n'Ala sɔnna an bɛ y'a kɛnɛ tarata kɔni an bɛ y'a kɛnɛ kan n'Ala sɔnna mais an b'a ɲini u fɛ Buguna ye mun fɔ tiɲɛ na sɔnni kan ka sigi a ko kan n'a ma ye k'a fɔ ko polisiw ɲuman b'u la juguman b'u la jalakili caman bɛ ta ka ɲɛsin u ma dɔwɛrɛ fana tɛ polisi fana ni population ka surun kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw kan a bɛ bila o minɛ kɔnɔ mais baara fana kɛcogo ɲuman le professionnalisme an mago bɛ mun na Mali kɔnɔ bi sécurité lakana ta fanfɛla la i n'a fɔ gazi ɲɛsira cɛ tɔnfilen ma k'a gosi cogo min na bɛɛ kan ka bɔ a ko ninnu na ka mɔgɔw ka moto kari olu bɛɛ kan ka bɔ a la donc a bɛ ɲini sariya fɛnɛ fɛ mais a ka sa a bɛ ɲini u fɛ ne Sam ta ne tun bɛna Sam ta fɔ non Sam mun kɛra Sam kelen tɛ a ma kan yɛrɛ la ayi ne tun bɛna Sam ta ayi mais fɛn dɔ fana b'aw la c'est pas bon ayi mais mun kɛra ayi a kunnafonidilaw ayi dɛ mun b'an na bɛɛ tun bɛ ka dɔ ɲɛfɔ a y'an tɛna bin o kan a ka ɲi ta a ka ɲi ta n'i y'a fɔ Kuyate tulo b'i la dɛ sisan n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ko non Kuyate tulo b'i Jaginɛ hali ka nin dɔ fɔ non Kuyate ayi i kumara ka ban o ayi ko bɛɛ de ko de fɔ ayi mais sisan Jaginɛ tu es pris hein n'i ko tɛ problème ayi bɛ nin fɔ Kuyate ma cogo di yɔrɔ bɛɛ ne ye nin kuma min fɔ ne tile kelen de k'a yɛlɛ la Jaginɛ ye min kun tigɛ sisan ale tɛna tɔ fɔ a bɛ b'i yɛrɛ i bɛ nin fɔ yan e y'a fɔ ka ban ale tɛ nin fɔ e de bɛ fɛ k'a tɔ fɔ so ne tɛ sisan ne bɛna mun fɔ a ka kan enquête mun fɔra Buguna fɛ a ka ɲini parce que a fɔra ko dɔw ye marifa ta dɔw m'a ta mun mugu cira a cicogo kuma caman fɔra a wagati tiɲɛ na polisikɛ a sacogo an bɛɛ y'a condamné yan nɔ a ka layi kiiri tigilamɔgɔw k'a lajɛ enquête a ka kɛ a ka se a dan na ni Ala sɔnna tigi ka jo jalaki tigi ka jalaki quoi enquête dɔw ka datugu ten sa a dɔw ka datugu an tɛ maaw ta Voilà. Cheikh Diallo an b'a fo misitigi voilà Sam i fa don yɔrɔ awɔ Togori tɔnɔ Togori voilà Mori dun o t'i fa ye n fa kɔrɔ don Mori ye n fa kɔrɔ Togori ye n fa ye allo Cheikh Sam ka na ye ne o to yen Ngɔrɔ bɛ yan o ladon n ka sira fɛ 70 22 33 60 o ye nɛgɛjuru sira ye 70 22 33 60 n'i y'a kɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni mɛ da gosi o ladon allo oui allo an ce bonsoir bonsoir tɔgɔ ni jamu allo
Oui. I tɔgɔ ni jamu? Kébé Isiaka. Isiaka Kébé, kuma b'i bolo? Non, je vous salue tous. A diyara n ye kosɛbɛ. Avec Sam Samavali, allez en cɛ. A banna. Oui, oui. Merci. A diyara n ye. Allo? Waalaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Nba. Basi foyi tɛ yen. Tɔgɔ ni jamu? N tɔma kuma b'i bolo? A kɛ to i k'i mabɔ radio la dɔɔni. An tulo b'i la. Jumɛn de? Sisan votre pour la juger constitution ka fan fɛ. Yala ko o bɛ se ka a ma se ka fɛn fɔ o yɔrɔ kan dɛ. Constitution ka fan fɛ? E k'i ka ɲininkali ka segin a kan tan Mohamed b'i jaabi segin a kan. Sisan o. Aw y'a ɲininka. Ko CNT mɔgɔw kɛlen don ka fɛnkɛ cour constitutionnelle saisi quoi. Ko yala ko u sɔn k'a kɛ wa? Mohamed tɛ se k'o jaabi ka da kun min kan a bɛ jɔyɔrɔ min na bi a tɛ se k'o jaabi. A bɛ jaabi in dɔn nka ale bɛ jɔyɔrɔ min na bi a tɛ se. An kana jigin a la. Yala merci an b'i fo. Cheikh Sidibe an bɛ sa ɲi an b'a fɔ Sabalibugu la o tɛ Sidibe. Allo Bɛnkɛ i Sidibe. Basi foyi t'an na yan. A diyara n ye. Jaginɛ tulo b'i la. Wurujo Fɔnbabugu Wurujo. Docteur Adama Sangare ni Ala sɔnna ma. Wallahi tan don ka Sangare. Ni émission daminɛna sɔgɔmada fɛ a tɛ telegram hali n'a sɔrɔ a bɛna nasɔngɔ de di wallahi a ka nasɔngɔ tɛ di ni émission ma ban. Ala ko Ala ka kanu to. Foli b'a ye kosɛbɛ. Ko Ala ka kanu to. Bɛnkɛ bi telegram na ne ye jigilatigɛ sɔrɔ dɔɔnin na Mali ko la. Cogo di? Ala bɛnkɛ ne kɔnɔ ko an tun ye ko daminɛ ja ko ma daminɛ fɔ. Parce que kuma dɔ fɔra bi bɛnkɛ ni dabalaba ye minɛ dɛ. O jumɛn? Samu ye kuma dɔ fɔ sa ye ɲininkali k'a hakili la ko surtout an ka armement sanu na ko minnu kɛra. Ya b'a kan ko a sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka kɛ. Sabula secret défense kɔnɔna na. Bɛnkɛ o kana kɛ dɛ. A ye kuma dɔ fɔ bɛɛ ninnu ye kuma min fɔ. Bɛɛ laɲini min kɛ. Fɛn a laɲini min kɛ. Sabu Amadu Mayiga an terikɛ na bɔra k'a fɔ cogo min na ko Mamudu dɔ de y'a kɛ. Mais Sɛnte m'a kɛ. Wa laɲini dun fana ni tɛ se ka ta ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ Sɛnte Mamudu bɛɛ lajɛlen m'a kɛ. Sɛnte Mamudu bɛɛ lajɛlen dun b'a kɛ. N'o dun b'a kɛ Bɛnkɛ. Laɲini kun mun ye ni an ka nafolo minnu saragila ko ka mɔgɔ de ɲini ni olu bɛna se ka minɛ cogo min. Wallahi. Bɛnkɛ ni ma foyi ye yɔrɔ la jigilatigɛ kɔ quoi Bɛnkɛ. Non a bɛ maa jigilatigɛ nka. Tɛgɛ don quoi Bɛnkɛ. Non a bɛ mɔgɔ jigilatigɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Bɛɛ b'a dɔn nin ko. Surtout an ka miliyari 1000 comme tun na Bɛnkɛ. Ni Mali fanga de ma se ka ɲɛɲini nin ko la. Ne b'a ɲini Mali mɔgɔw de fɛ Mali mɔgɔ bɛɛ mina yurugu a k'a bɛɛ bila. Non ayi a bɛɛ kɛ bila mais Bɛnkɛ a bɛɛ kɛ bila kɛ. Non. Ne y'a lajɛ. Fɛn min ka bon ni fɛn bɛɛ lajɛlen. Ni bɛ ko daminɛ ko bɛ daminɛ ko belebeleba la ka laban fitinin na. Tan don. Belebeleba min bɛ yen nɔ ka fanga dɔ de kɛ ko fanga si tɛ yen. Ko sariya dɔ de bɛna bali. Ko dan tɛ se ka kari olu la mais dan bɛ kari sa mun na dan bɛ kari ne la o jamana bɛ se ka jɔ cogo di. A ka gɛlɛn dɛ walahi a ka gɛlɛn. Sariya sugu jumɛn o tuma Mali sariya bɛ da Mali fantanw dɔrɔn de kama wa. Bɛnkɛ fo ka sira da dɔw de ɲɛ de minnu ye wari ba suɲɛ u bɛ tila ka na u présenté tuguni u bɛ mɔgɔw sa ka tila ka kɛ cɛ Bɛnkɛ ninnu dɔw kan ka minɛ koyi. A ka gɛlɛn. Jamana bɛ se ka taa ni Bɛnkɛ. A ka gɛlɛn. Jamana bɛ fili tigɛ kɔnɔ parce que jamana bɛ bɔ tigɛ kɔnɔ. N'a sɔrɔ de ko nafolo bɛ yen nɔ mais minnu bɛ nafolo bɛɛ cɛ olu denw bɛ ala dogo k'i mugu bɔ an ni samu ninnu na. Wallahi. An ko de ko
si dɔ ye nɔ mais sariya dɔ de bɛ justice bɛna bali k'o fara kɛ o sariya bɛ se ka kari k'a bɛ Mali bɛ taa min. A ka gɛlɛn dɛ. An bɛ taa min. Ala k'an kunna ja. Bɛɛ ye min fɔ dingɛ ko la Bamakɔ goudron ko la. I b'a fɔ ko i bɛ yan nɔ de o don Radisson da la. Radisson ni hôtel Guna ni ɲɔgɔn cɛ la n bɛ ka tɛmɛ su fɛ. Ayi dingɛ kɔni tɛ yen. Mais bɛɛ kɛlen tɔ su dingɛ kɔnɔ fo sapeur pompier mɔgɔ nana ta. Ala. Taa la kali n'i ye min mɛn da taa la kali. Ayi o kɔni. Fara ni min ye. E tɛ to tigɛ ka tila ka nkalon tigɛ. Ayi non n'i ye min mɛn da dɔ cogo la kali. Awɔ tan don. Fara ni min ye. I ko mɔgɔ min bɛ ka fɔ nɛgɛ bɔ bɛnkɛ. Aw ye min fɔ san 100 dɛ. A kan ka taa ko parce que Niger a ka mɔgɔ dɔ de ye o. Mais fura ko la maa min bɛ taa ka nɛgɛ bɔ mɔgɔ bɛ faga. C'est terroriste ye mɔgɔ sugu jumɛn mais Niger a ka mɔgɔ don. Mais Niger a ka mɔgɔ tɛ Amadu Kuba ka. Non nin ka jugu ni terroriste ye. A ka jugu ni terroriste ye. Non a ka jugu n'a ye. An b'i fo merci. Awɔ. La sabati. An bɛɛ lajɛlen mago bɛ kiri mun yɛrɛ la dɛ ni e yɛrɛ bɛ fɛ a ka kɛ ka da kan ni son bɔra olu masa ye candidat de ka d'an ye mais n'i ye programme mun bɔra premier ministre fɛ k'o kalan ka ɲɛ ni kirin kɛra a bɛ bali ne la a filɛ dɛ a bɛ bali ne ma fɔ a tɛ kɛ dɛ donc sow tɛ minɛ quoi ni a kɛra a bɛ bali ne la an mago bɛ min an ka nin ta sam allo min kiri yɛrɛ la n'a kɛra bali ne la allo an ce denbaya ka kɛnɛ basi foyi t'an na tɔgɔ ni jamu ne ye Musa Tarawele ka bɔ Ɲamakɔrɔ Tarawele Nba. Sɛgɛli ka PAG nɔ. Ale ko ancien ka sariya article 39 ko a bɛ yen. A ma bɔ yen. A dun fana kɛra bato. Donc ne tun b'a fɛ ka Mamadu Dramani ɲininka sisan sariya sira fɛ. Mɔgɔ min b'a dɔn k'a fɔ ko sariya bɛ yen mais k'a tɛ sariya bɔ a sira fɛ. Yala sariya fana la mun de fana kan ka kɛ o la sisan. Ni Ala sɔnna a ma. Ça c'est une décision politique. Allô? Allô? Brahma? Oui. Kuma b'i bolo? Masi b'i fo. A diyara n ye. I lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ani baro bɛ ɲɔgɔn. Masi ka fɔ ko an ka mɔgɔ min ye jamana nafolo dun ko ka minɛ u bɛ ka ban de. Ban don dɛ. Parce que mun na? Transition min bɛ bi a bɛ ka baara kɛ ni fɛn fila de ye constitution ani charte. Tiɲɛ don. O tɛ ka kɛ wa? O bɛ ka kɛ. U ka constitution bɛ kɛrɛfɛ u ka charte ka baara kɛ. O fana bɛ se ka kɛ dɛ o fana bɛ se ka kɛ. Mais mun u ba ne de ko. Ayi o kan ka kɛ. Donc n'a min a kɛli ko kɔni b'u mɔ. Constitution bila kɛrɛfɛ u ka charte ta. Non olu de y'a jira k'a fɔ k'a fila bɛ se ka baara kɛ. Nin hakilina ka ɲi han. Donc n'a kɔni b'u kɔnɔ k'o kɛ n'o t'u kɔnɔ sa o bɛ se ka u bala yɔrɔ wɛrɛ kɔni na. Burama ni sariya ko k'a b'i minɛ fura t'a la a b'i minɛ. Masi n k'a ma jɔ o ka de n'u jɔra k'ale sini a fɛn wɛrɛ bɛ kɛ min tɛ nin. Ni sariya ko k'a b'i minɛ a b'i minɛ dɛ. A tuma fɔ ko Asimi de ye vice président ye wa? O fɔra. A ma kɛ président ye bi wa? A kɛra ye. Jɔn y'a kɛ président ye? Sariya tigiw tɛ wa? Masi an ka sabali sa. Jamana in kɔnɔ kɔni an bila kuma na. Ntɔma kuma ka ɲi kojugu. Voilà an b'i fo. An b'i fo. Samu e bɛ fɛ ka dɔ fara Ntɔma ta kan. Cɛ min fara article 39 sariya don wa sariya kan ka appliquer de. Nka. Nka. Oui. Ma tila o. Ni faso marabagaw Bube ko k'a tɛ se ka kɛ. Bubu ko k'a tɛ se ka kɛ. Nka ka sɔgɔli tɛmisɛnnin na a ko k'o appliquer. Bi a yɛrɛ nana a ko n gɔrɔ bɛ ko in na. Mais k'u lasigi tiɲɛ na aw jo don. Nka a ye jamana mako to n'u sɔnna o ma o don nka n'u ma sɔn o ma masi sariya don a ka appliquer. Tabarikala. O kɔni sariya don dɛ. Tabarikala. Nka u bɛ se ka deli n'u sɔnna deli ma o don nka n'u ma sɔn a ma a ka appliquer sariya de don. Tabarikala. Voilà. Kuma ka ɲi. O de y'an ka yɔrɔ ye. Ayi kuma ka ɲi. Voilà. Ashek. Allo. Waalaikum salam somaw bɛ di. Alhamdulillah. Tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Mamadu Kasonge. Kasonge kuma b'i bolo. Ko n bɛ Sidibe fo. Kalaban don wa? Ayi non Bazi. Ok. Nin ko ninnu a dabirilen don dɛ. A datugulen don? A dabirilen don. Cogo di? Constitution cu charte ca anw yɛrɛ t'a dɔn jamana in sɛbɛ bɛ boli ni sariya min ye anw yɛrɛ t'a dɔn. Ala k'an kunna ja. An tununnen de filɛ nin ta walayi. Ala k'an kunna ja. An curulen don yɛrɛ de k'a kɛ fɔ an kan.
wallahi ala ka ɲaga dama dɔrɔn tino kɔni ala ka anw tiro dɛ an b'i fo an b'i fo Traoré allo ka foli bɛ aha ka foli bɛ samawale ani ka petini ani ka petini awɔ ka foli b'a ye a yɛrɛ kosɛbɛ i yɛrɛ fo i ka cɛsiri la parce que n ka petini bɛ ka sisan a bɛ ka kɔrɔbaya a kɔrɔbayara dɛ a bɛ ka kɔrɔbaya yɛrɛ de n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'aw la o ye maire sisan maire an b'a dɔn il est le premier responsable de la commune goudron minnu bɛ tɛmɛ ni o b'ale responsabilité kɔnɔ parce que butigi minnu da ɲɛsinnen don ye n'ale bɛ wulu impôt n'o taxe minɛ maintenant sisan ni o sira tiɲɛna ni a ma se k'o sira dilan wulikajɔ jumɛn de bɛ se ka kɛ jɔn de bɛ se k'o wulikajɔ kɛ population bɛ se ka mun de kɛ pour que k'o rappeler u ka se ka na ka o yɔrɔ ninnu dilan minnu ye kala ta ye dɛ olu yɛrɛ de bɛ wuli ka taa o ci kelen d'a ma sabu bɛ hakilina dɔ b'i la oui parce que problème ye min ye i b'a sɔrɔ bi mɔgɔ caman yɛrɛ t'a dɔn ko maire de ye responsable ye commune na i n'a fɔ e y'a fɔ cogo min na wallahi ko maire ko k'ale tɛ ɲama cɛ k'ale ka baara tɛ ɲama cɛ ni tun donna mairie kɔnɔ service d'assainissement bɛ yen a bɛ yen maintenant olu parce que ne b'a fɔ parce que fɛn dɔ de bɛ Mali in kɔnɔ mɔgɔw de renseigné tɛ mɔgɔw ka baara la o cɛ parce que ni an ma na ka na mɔgɔ étudier k'a dɔn ni karisa ka baara ye nin karisa ka baara ye nin ne yɛrɛ fana ka baara ye nin maintenant o rôle jumɛn de bɛ se ka jouer parce que ni e t'a dɔn k'a fɔ ko maire de kan ka nin dilan a bɛ se ka kɛ e bɛ t'i attaquer ministre la ou bien e bɛ t'i attaquer gouvernement na alors que a sira bɛ janya maintenant sira surunin jumɛn sensibilisation bɛ se ka kɛ sira jumɛn fɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn nin baara in ye maire ka baara ye n'a ma kɛ anw kan ka taa yɔrɔ jumɛn ka taa an dama kasi ni o bɛ se ka fɔ mɔgɔw ɲɛna i ka hakili jagabɔ ka ɲi kojugu parce que olu de don quoi ne mɔgɔ b'o de la a k'a fɔ an ɲɛna karisa ni aw ka maire ma se ka goudron tugu aw bɛ se ka taa dama kasi nin yɔrɔ in na parce que a kan k'a kɛ Sam b'a d'i ma sisan voilà an b'i fo Dawu merci Sam Mas k'a ka kuma jaabi a ye kuma barikamaba de fɔ i t'i jɔ n ka karamɔgɔ ta na route nationale ninnu i b'a bɛ mɔgɔ RN route nationale numéro o bɛɛ bɛ relevé ministère des transports la i jɔ n ka ka service rattaché i jɔ n bɛ minute 5 laban m'o d'i ma ok d'accord allo ale taara minute 5 laban m'o d'i ma d'accord an ka maa 3 ɲɔgɔn ta 20 ayi o tɛ yen allo ça va somɔgɔw bɛ di tiɲɛ ta a tulo b'i la wa Rougeau bon ne ka kuma bɛ yɔrɔ min kan n bɛ fɛ Sam a ka n lafaamuya o yɔrɔ nin na quoi yɔrɔ jumɛn bɛ tu ka article 39 ne hakili la président yɛrɛ de jɔ premier ministre ma k'a k'a kɛ awɔ et puis gouvernement de y'a papier bɔ k'a di maître ma maître yɛrɛ ka laɲini kun tɛ ayi a kɛra sariya de ye o awɔ kɛ jamana gouvernement yɛrɛ de y'a laɲini maître fɛ ko bon ko an bɛ nin hakɛ in proposé maître yɛrɛ y'a kan olu ma o y'a minɛ a kɛra sariya de ye kɔni donc n bɛ fɛ k'a fɔ Sam ɲɛna parce que Sam ko ko Bubu ko k'a tɛ se ka kɛ Bubu ko a tɛ se ka kɛ ko Sogɛli ko a bɛ se ka kɛ non olu yɛrɛ de y'a proposé maître ye maître y'a dɔn k'a ka d'olu la maître ko y'a a ko ta ka don ba la ok donc a ka mɔgɔw bɔ fili la o yɔrɔ ninnu ok a faamuna kuma ɲɛbila la an tɛ maa wɛrɛ ta ko e dɔɔnin kɛ allo Touré Mas minute 1 b'i bolo nin diyara n ye kojugu ala k'an bɛɛ sababa ya rabi n b'i fo ka Baro fo ka Sam fo ka Janginɛ fo k'aw bɛɛ fo ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la amina rabi Masi kun kɔni sera k'a to charte ni constitution jɛra ka baara kɛ wallahi u kan ka kiiri dɔ bila sen kan joona vraiment ka zo in bɛɛ cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ maa min fo sira ka da dɔw ɲɛ de quoi n'a ma da a ma ɲi a ma ɲi dɛ vraiment k'u da bɔ an ka jamana ko yɛrɛ la pewu wallahi ni dɔw da ma bɔ a la jamana in cira a cira dɛ siga t'a la ala k'an bɛɛ sababa ma an b'i fo ya rabbi ala k'u kɔ bɔ fiɲɛ na ya rabbi sababu o sababu bɛ na n'a ye ala ka sababu ami inchallah merci beaucoup autorité morale a bɛ nalen Sam i fa bɛ nalen dɛ n fa ladon non fa ka minute 10 fara yɛrɛ kan o se tɛ ɲɛ bi a ye minute 10 fara yɛrɛ kan n fa ka don o se tɛ ɲɛ bi bɛɛ ka nɛgɛjuru jɔ fo Bubula ka don o se bɛ Janginɛ de ye bɛɛ ka nɛgɛjuru jɔ fo Bubula ka don minute 10 ko fara yɛrɛ kan mɔgɔ wele la bɛɛ k'a jɔ o k'a to imam ka karamɔgɔ donna allo salamualeykum warahmatullahi wa aleykum salam karamɔgɔ minute 1 walasa an bɛ se ka Bubula ta
an bɛ mun fɔ dɔrɔn o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mutugula fɛnɛ yɔrɔ la yan nɔ ji ye tiɲɛni kɛ pɔni yɔrɔ la ala bon ani fɛnɛ ne bɛ mun fɔ fɛnɛ Masi k'a da ko ninnu kan mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ latigɛ kɛlen don quoi nin bɛ kɛ a bɛ kɛ wa hali n'u banna k'a kɛ ala yɛrɛ b'u wajɛ o b'a kɛ ala ka jamana basigi ala ka merci y'a mɛn karamɔgɔ bɛ kɛ dɛ ale Mutugula karamɔgɔ fura t'a la bɛ kɛ ni minɛli kelen bɛ kɛ dɛ n fa la don voilà ni kelen n fa la don la Habu sɛgɛ la ne b'i bɔ den foliba kɛ janginɛ wagati sera a sera ka n den mandi fo n ka den tiɲɛnen hali ni n tɛ yen awɔ a bɛ n jɔyɔrɔ fa siga t'a la kabako den b'a fɔ n y'a mɛn k'a voisera a tamara ala kana n'a ɲuman ye ya rabi awoyi n'a kana gingɔ n'a gingɔna a man ɲi nafantanw b'an ka nin yɔrɔ ta ka taa n'a ye terikɛ pour k'an kan mɛn dɔrɔn i fo ka sigi ka sama bali fo janginɛ n terikɛ walahi den y'a ka bɔ ye n ye den min sɔrɔ n den don a filɛ dɛ a ma foyi kɛ a ma fɔ n ye a banna ala siga t'a la ala bɛ tagama a b'a fɔ a banna ko faya n b'a kɔrɔ fo saya ni ala sɔnna ma ala k'aw mɛn mais n tɛ jɛ mun ne bɛɛ banna tant que u ma jo ninnu bɛɛ minɛ u ka sira bari dɛ sokɛli bɛ munumunu na dɔrɔn a n'a ka dorokiba k'a nana ma foyi n ka cɛ n b'i bila mas n ka miniti tan fara kan fa ka kuma i ma sɔn ka miniti tan fara kan n bɛ taa gɛrɛfɛ limite la i ka miniti tan fara kan fa ka kuma b'i bolo quoi miniti saba a ye min fɔ article 39 la tiɲɛ don wulibali don u ye statut particulier ta ka di anciens ma ka article 39 in k'a kɔnɔ ko ni fɛn fɛn farala tɔ kun k'a bɛ fara kun Mali sariya de y'a kɛ Dusu IBK Bobe était premier ministre du Mali u y'a kɛ wa sariya don ne t'a fɔ ko sariya kana appliquer fo ka dugukolo meleke wa ni mɔgɔw ko k'u ka kɛlɛ kɛ ka bɔ ne bɛ sɔrɔ o mɔgɔw fɛ ka kɛlɛ kɛ k'u ka appliquer ka da ka sariya de don maintenant ne ka hakɛ ye fɛn dɔ ye nka ni n ko n jɛra n ka hakɛ kɔ o fana bɛ se ka kɛ o ni ne bɛ se ka fɔ n jɛra n ka hakɛ kɔ nka mɔgɔ si tɛ se ka ne jagoya ka jɛ n ka hakɛ kɔ mɔgɔ si tɛ se ka anciens dɔgɔya k'u wajibiya k'u jɛ wa hakɛ kɔ nka a bɛ se ka diya u yɛrɛ de u bɛ se ka deli fana ka sɔn sariya don ne kɔni kelen ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne kelen ne bɛ u kɔ ka da ka hakɛ bɛ ɲini yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ i ka hakɛ ka d'i ma nka n'u delila an denw ka kalan o fana bɛ se ka kɛ ne tɛ jamana marabaga n t'a fɔ Sogɛli ta ɲɔgɔn na a ka kɛ ni yɛrɛ bilala la n k'a ye ko gɛlɛya b'a la. Sam dɔ détail dɔ di na n ka nin yɔrɔnin kala ye ko des députés de l'opposition ont saisi la cour pour illégalité de la révision constitutionnelle en 2017 et la cour s'est prononcée. a komi Mali cour ma dɔ fara député ka mandat kan yan o y'a sɔrɔ ko waa tɛ se ka kɛ. ayi a ko Aïssa a ko a ka kuma bɛ min nɔfɛ assemblée kɔnɔ député dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ opposition na assemblée yɛrɛ m'a ɲini dɛ mais a kɔnɔmɔgɔ dɔw olu de y'a ɲini wa ko cour y'u jaabi. ne ko a ma kɛ 2017 wa. o kɛra 2017. n'i y'i fililen kungo kɔnɔ o kuma nana dɛ. i bɔra i ka dɔnta de kɔnɔ. o kuma nana ne ko an bɛ min dɔn. donc a delila ka kɛ o b'a jira k'a fɔ ko ni a kɛra zen na nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye. Tigɛnja ko n t'a siɲɛ fɔlɔ dɛ. toutes les possibilités. voilà ko bɛɛ bɛ se ka kɛ. maintenant route nationale o bɛ état yɛrɛ de bolo à travers le ministère des transports. o fana ka secrétaire attaché minnu bɛ yen i bɛ direction nationale des routes fana mɛn yen o bɛ o bolo nka dawuda ye kuma min fɔ olu b'a don ka d'a ka bitiki min bɛ kɛ gudɔrɔn da la o mɔgɔw kan ka taa min de o wari na mɛ mina ni maire ma se ka mairie b'o minɛ mais carré kɔnɔ gudɔrɔn ninnu mairie bɛ partenaire ɲini carré kɔnɔ gudɔrɔn ninnu mairie bɛ se ka o baara kɛ mais maintenant ni ko bɛ aw kun kan jamana ye hakɛ di aw ma a bɛ mɔgɔ dɔ ci jamana ɲɛkɔrɔ o k'aw ka ci lase o de ye député ye o caman fana ye furu ye o t'a kɛ a caman sinon a ma se ala y'aw ka wuli a bɛ se aw ka député ma dɔrɔn ayiwa nin gɛlɛya b'an kan a bɛ ministre wele ministre bɛ na mais i b'a dɔn problème ye min ye i b'a ye député ni mɔgɔ t'u ka baara kɛ yan sa ayi i b'a sɔrɔ o fana caman bɛɛ bɛ parti kelen na u b'a kɛ dabiri ye jama yɛrɛ de bɛ wuli ka taa ci di maire ma a fɔra o de koyi jama yɛrɛ de bɛ wuli an y'i ta nin de kama munna e ma se k'a kɛ o tɛgɛ ni kabakuru ta ye o tɛgɛ ni bere ta ye kunnafoni dɔ jɛra a m'o jɛya ka bɔ 30 secondes ko CNT tɛ dɛ a kɔnɔ membre kelen hali o ma sɛbɛnni kɛ ka ɲɛsin CNT président ma ko n bɛ fɛ haute cour justice ka sigi so kan minɛ ko mɔgɔ m'a kɛ awɔ sa o tɛ CNT président ma ye yan sabali sa k'a yira k'a ka di ye Facebook tɛ radio tɛ k'a ci président ayi a kɛra a dalilu bɛ n bolo a m'a ɲɛsin président ma dɛ mais a y'a ɲɛsin cour constitutionnelle ma
o kɛra ay ko kan CNT président ayi CNT président ayi président ko tɛw Amadou Albert ayi awo o CNT président o CNT président o ko tɛw a fɔra ko cour constitutionnelle comme y'a kɛ muso cour constitutionnelle saisie wa kelen wa composition y'a kɛ en 2017 sisan mɔgɔ ye o jaabira CNT mɔgɔ y'a kɛ wa Sam CNT mɔgɔ ma kɛ Sam tapage médiatique Sam a kaɲi wala a kaɲi a kɛra tapage a kɛra fɛn fɛn a ka di ne ye Sam tapage médiatique tapage cogo di ayi jo ne bɛ pression dɔ d'a ma ne bɛ k'a ɲɛ de f'i ye a diyara ne yɛrɛ i fana ye prévu y'i bolo Amadou ye mun f'i ye c'est vrai Amadou yɛrɛ y'a f'i ye mais ne fana ni docteur kumana docteur ko olu bɛ k'a ɲini docteur Fɔnba Abubakar Sidiki Fɔnba o da kɔni y'a fɔ ne ye Aïcha bɛɛ ni yɛrɛ m'a fɔ n ye o don na bɛɛ ni yɛrɛ y'a fɔ mais c'est que si an kana segin o kuma kan an tɛ segin o waati yɛrɛ banna voilà i ka foli kɛ Janginɛ voilà ayi sini b'i bolo sa sini b'i bolo o b'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la sini b'i bolo ka bɛɛ fo voilà mɔgɔ mun sɔgɔlen an bɛ bɛɛ lajɛlen Samu i ka foli kɛ ka dugawu laban kɛ maliyɛnw bɛ fɛ sɔn minnu ka minɛ faso wari suɲɛbagaw Ala k'a minɛ Ala k'a to kiiri ka dayɛlɛ a sɔn bɛɛ ka minɛ merci fa b'a la ka taa kaso merci minnu ko Faransi ka taa ani minnu ko Faransi ka to yan su in na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 21h pile voilà a débat bɛ diya dɛ a bɛ diya Ala k'a diya Ala k'a diya